mɔgɔ bɛ yan mɔgɔ tɛ yan ne de bɛ yan baarakɛla ne ba n'a y'i diya cogo min k'a kɛ ten bi ni patron ni bɔra parasime na wagati min na i yɛrɛ n'a wele k'o f'a ye i ka dossier yɛrɛ an b'a classé kɛrɛfɛ hali ni a nana ne yɛrɛ b'a dog'a la. Aw bolo ko koroko ye fɛn fɛn ye ni si tɛ. Ya ka koro tun dabo mankan ye. Wa aw bala ka koro kɛ fɛn fɛn ye ngo ni si tɛ. Salamu alaikum. Aw bɛ fɛ ka koro dɔn wa korotimu dabo yɛrɛ yɛrɛ. Bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ. Bɛ boba kɛ. Ala barika la mi bo. Koro mun bɛ AG wuli ka dugu wuli k'a ka patron ka du wuli k'a jɔ. Siya ko tɛ. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la seli don selicinin don 21h pile méga spectacle kɛnɛ kan kɛnɛ mun kan i bɛna koro dɔn ka korotimu dabo dɔn a face A n'a face B k'a bɛɛ lajɛlen dɔn ka taa langale mɔgɔ wɛrɛ ye yakili to a la Sulemani Keyita Bakante a ye rendez-vous di aw ma CICB la seli fitinin don à 21h entrée unique ye 5000 francs CFA ni maaw bɛ tigɛ la kabini sisan i b'a sɔrɔ Maxiti application sanfɛ ani sɔrɔyɔrɔ kɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na walima i bɛ se ka réservation kɛ 73 28 96 40 cɛ aw tɛ koro dɔn a bɛna koro dɔn seli fitinin don. Namanya? Nane. Zana dɔ bɛ yen n b'a f'i ye bi. Bɔ i k'i tɔw filɛ. Filɛli dano dɛ. Koro, n bɛna min f'i ye, nin ye n ka kangarida laban ye. N tɛ kangari wɛrɛ da i ye bilen nin kɔ. N t'a fɛ k'i ye bilen i terimusonin nɔfɛ. A yɛrɛ tɔgɔ ye ten de. Musokura. Musokura. Ne de t'a fɛ bilen k'e ye ɲɛkisɛ den 2 la musokura nɔfɛ. N'i ye don o don musokura nɔfɛ. N b'i haramuya pep k'i bɔ n ka denniba masaya la. I ye n ka kuma mɛn wa? N tɛ segin a kan nin kɔ dɛ. Ni de aw ye ɲɔgɔn fɛ tugun dɛ. Ayiwa, ni y'aw ye ɲɔgɔn fɛ. Tɛ fɛn wɛrɛ f'i ye. Ayiwa, taa i ka baara la. E ko k'an ka minɛn ta ko ka taa so. Munna ta i ka taa so? N b'i sɔrɔ yen. Koro, a bɛ cogo di? Ne kun ka to nɔfɛ foro de la. Ne nɔfɛ foro la dɛ. Ne ni n ka musokɔrɔba bɔra kuma la sisan. Kɔrɔ ni nin dannen kan foro kɔnɔ. Dɔgɔnima foyi t'a ma min fɔ ne furu kɔnɔ a bɛ ba fɔ dɔ de kɛ k'a fɔ a ye ko ne bɛ ka ɲɔgɔn ye dugu la ne kɔni bɛ min kɔni f'i ye e ka taa dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn ni fitiri sera ta an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔkɔ kɔfɛ a ka yɔrɔ la an b'a kuma. I ko k'i bɛ taa dɛ. N bɛna kɛ. Koro i ka na dɛ. Ne bɛna. Babitu, ne nana n ka wari nɔfɛ. N terimuso, an ka jɛ tɛ bila ko jɛ dɛ. Hali foli t'a la. Ne ka sira tɛ foli kɛ kura ne ko n ka wari n ka 12. N terimuso, i yɛrɛ tulo bɛ misiri wele ka na. I t'a to n ka taa seli fɔlɔ ka na. A to n ka taa seli. Babitu, misiri wele kan a tɛ ɲɛ sira la. Ne nana n ka wari nɔfɛ, n ka wari mɛnɛ n ka wari diya. Ne nana dɔrɔn nin nɔfɛ. Ala, n terimuso, ne yɛrɛ bɔtɔ filɛ nin ye n ka nakɔ foro la ka na. Ni ye jaba turu sɔɔni a bɛ se. Walayi ni ne ka jaba sera ne b'i ka wari bɛɛ lajɛlen sara ka bɔ n na. Hali a dɔrɔmɛ 1 tɛ to n na walayi. Babitu, i bɛna fini sɛnɛ o, i bɛna ɲɔ sɛnɛ o, a si tɛ ne ɲɛ sira la. N bɛ taa n bɛ na sini wula fɛ. N'i ma n ka wari di yan, n bɛ kabako yir'i la. Subagamuso ɲɛgamuso. A bɛ mɔgɔ ka wari ta sira mun na? O ye subaga de ye, n b'o f'i ɲɛna. Na o kuma ale nana ni nin fɔ so kɔnɔ. Ayi. A ka wari nɔfɛ. Ayi, a ma na nin ko bɛ nɔgɔya sisan n'a ta ayi sa, foyi a ma na nɛni sa. Maliyɛn cɛ, muso, denmisɛn ani maabakɔrɔ ni kɔni ye jeliba bɔla nin sunkalo la su tigɛlen i b'a fɔ ko alhamdulilayi rabbil alamina. Nin ye kibaruya ye kibaruya min n'a dara kulo kan dɔrɔn n'aw bɛ nisɔndiya su tigɛlen. Fɛn min ye aw limanaw ye aw denw aw dɔgɔninw aw balimaw minnu sigilen don Europe jamana kan ko nin ye tare ye koyi. E den bɛ Espagne, e den bɛ Faransi, e den bɛ Italie ka wari ci e ma nɔgɔya la
fɛn kelen dɔrɔn Orange Money Europe o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ n'i ko ko Orange Money Europe i b'a fɔ teriya lakana ani lafiya tunkarakaw ani tunkarakɛ somɔgɔw aw tɛ gɛlɛya sɔrɔ Afrique fan si tuguni Kura, muso Kura, naya. Ni yɛrɛ kun minɛ ne b'i kɔnɔ wa? I kɛra cogo di? Dusu kasi de ye ne don dɔrɔn. K'i dusu kasi? Yanni k'i ka dusu kasi fɔ kɛ, ne yɛrɛ kun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna. Koro kɛ, ne yɛrɛ kun ye occasion dɔ de sɔrɔ kɛ, ne kun bɛ fɛ an ka taa bɔ mɔgɔ de an ka bɔ yen. O de ye n yɛrɛ nakun ye tuguni. Kana nin fɔ ne ye koyi. Ala ni ce. Ala ye kabini Ala ka ne da. N kɔni ma don ne na diɲɛ kɔnɔ Kura ka bi ta bɔ. Tɛnɛmafin nana ne ba sɔrɔ du kɛnɛ na. Tɛnɛmafin jɔn? Tɛnɛmafin muso jamijan in. N ba terimuso jamijan K'o di mun na bani? cɛjugu ni n'a ɲɛ kelen b'a fɔ ko worokara n ye. N'a ko man di. Ka na ne ba dɔgɔya ka ne ba bɔrɔtɔ ka ne ba nɛni fo ka tila k'a fɔ n ma ko Suba ne ni bolilen bɔra an ka du kɔnɔ n'a ma ɲɛ kɔni k'e kɔni bɛ taa Bamakɔ kɔni walahi an ka taa ne salo ni n balolen bɛɛ ka kan ne ye bi parce que ni ne ma kɛ sisan dusukasi de bɛ na an fa an ka dugu la yan a tɛ fu. Koro sini tɛ ka jan ne min f'i ɲɛna bi bɛɛ an bɛ taa. Bi an bɛ taa n'i fa taara misiri la dɔrɔn k'i ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan n bɛ taa ka so fɔlɔ kunna i ka fenêtre kɔfɛ n'i y'a ko bɔ ko saba dɔrɔn o ye ne ye i b'i boli ka bɔ an bɛ taa. N'i kɔni y'a da ne ma n'an ko an b'a kɛ fayiri ye fayiri mana se Musa ninnu mana wuli dugu kɔnɔ an tɛ se bɔla dɛ surtout misiginnaw bɛ bɔ n'i kɔni y'a da ne ma kɔni an k'a to dɔrɔn ni safo jiginna an ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan an tɛ taa dɛ. An ka ko ye bi bɛɛ. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye an tɛ taa ni ne terimuso Amina ye. A tɛ taa nkɔ fiɲɛ. Mun de la bɛ taa nkɔ? Dusu ka bon ma Dini yɛrɛ de commande ne sa. N y'a f'i ɲɛna k'i kana dini ko dɔn ka kuma la. N'i ma ka kuma la a tɔgɔ bɔ a la. N'a fɔra k'an bɛɛ bɛ dugu kelen na an bɛɛ anw de ye musoninw ye dugu kɔnɔ yan npogotigini wɛrɛ bɛ yan n'anw ma bɛn an dɔgɔninw bɛ dɔn i kɔni ka n'o bɛɛ kɛ kelen ye sa an ka fara a fɛnɛ kan a fɛnɛ fa n'a ba fɛnɛ bɛ sɛgɛn la dɛ ne delila ka fɛn fɛn ye k'e ban n'o ma n'a fɔra k'anw de ye npogotigini kelen ye dugu kɔnɔ n'anw ma ɲɔgɔn minɛ sa jɔn bɛ ɲɔgɔn minɛ an kɔfɛ an dɔgɔninw tɛna bɛn n'an ma bɛn dɛ. N'i ko t'o problème t'a la nka n'an bɛ taa a bɛ sigi kɛrɛfɛ mobili la a tɛ sigi n kɛrɛfɛ dɛ a tɛ sigi i ka kɛrɛfɛ. dusu ba y'a dabila sa nin dɛ nin kuma ko t'a kɛ kelen an k'a kɛ. An bɛ nin kɛ o. N ko ne yɛrɛ ne ba n ba sinamuso in kɛ Ala ni mɔgɔ la nin o dɛ o denmuso fɔlɔ o de ye Bamakɔ ye o ye ne tante ye wa ne yɛrɛ ka ko ka d'o ye cogo min ale de bɛ téléphone ci ne ma ale bɛ wari ci ne ma hali selimafini in kɛ n'ale de ye buru de kala k'a bila ka na di ne ma a bɛ baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan k'u di mɔgɔw ma Bamakɔ ni ne taara o la kɔni yɔrɔ a n'an bɛɛ place o ma minɛnw labɛn ne yɛrɛ bɛ n labɛn n b'a wele an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n b'a fɔ Amina ye an b'a kɛ ten an b'a kɛ ten. Bajɛ i tilala sa i bɛ min na ne y'a ye i ni Umu tɛ ɲɔgɔn bɛlɛn na a fɔra ne ye ko Umu na n'i ka bitigi la yɔrɔ walahi bilahi n'i ma fara Umu na ni ne koro ma muru turu Umu kɔnɔ ka muru turu Umu kɔnɔ k'a fa dugu in kɔnɔ yan o kɔrɔ ko ne ɲɔgɔn ɲɛ maa den ma wolo. I b'a dɔn dɛ koro i sabali sira sabali dɛ koro i bɛ ne ko tu la mun na den i si ka fara ne la wa o tuma ne ye mun de k'i la de. Ko Umu bɛ yala k'a fɔ dugu kɔnɔ ko ne ye muso Bɔmɔsima ye ko ne ye Suba ye Bɔmɔsi fɔ o bɔ fɔlɔ o yɛrɛ ne fɔlɔ de la maa joli bɛ muso la ko min Bɔmɔsi jan tɛ min a fɔra ne mamuso a kun b'o la n'a bɔra n'a o ye Suba yaya nka e de ye Umu ɲɛ donni na ni bilakoro jɛra ka bilakoro b'a fɔ k'a bɛ bilakoro ya kuma de k'i la. D'accord Koro n bɛna mun f'i ye i tulo dayɛlɛ kosɛbɛ k'a lamɛn a y'i ja cogo o cogo a kɛ ten n'a y'i ja marifa ci Umu na n'a y'i ja muru kɛ i k'a kan tigɛ je m'en fous n ka sira foyi t'a la. Bajika o ye kumakan ye. Awɔ o ye kumakan ye. Bajika n kala Ala la. Awɔ. Walahi i bɛ ne koroti min ɲini sɔɔni dɔrɔn e na ne ɲini sen e na ne ɲini bolo e na ne ɲini i ɲɛkisɛ fila la ni ye ne koroti min ye i ɲɛna tuguni o kɔrɔ ko ne ye ɲamaa di. I jɔ fɔlɔ dɛ Koro k'i ɲini e bɛ taa min Koro bɛ taa min ko ni fa tigɛ wuli Koro la je m'en fous. Maliyɛn cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ n'i kɔni ye jeliba bɔla ye nin sunkalo la su tigɛlen i b'a fɔ ko alhamdulilayi rabbil alamina nin ye kibaruya ye kibaruya min n'a dara o tulo kan dɔrɔn n'aw bɛ nisɔndiya su tigɛlen fɛn min ye
aw limanaw ye aw dew aw dogoniw aw balimaw minnu sigilen don Europe jamana kan ko nin ye tare koyi e den bɛ Espagne e den bɛ Faransi e den bɛ Italie ka wari ci e ma nɔgɔya la fɛn kelen dɔrɔn Orange Money Europe o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ n'i ko Orange Money Europe i b'a fɔ teriya lakana ani lafiya tunkarankew ani tunkaranke somɔgɔw aw tɛ gɛlɛya sɔrɔ Afrique fan si tuguni. Anyina na ngi sof nem ne ko mu dala de ibi mun sak ni kuda lukman tato de suru ba laf nako ni suba ko tidiri ke lu kan to de mu ba yi ayi ni ko sak ni e fena ko ma platisa nada eu senta juna Koro kabiri fitiri ni koro bɔra fɔ safo koro mana mun bɛ ne t'a dɔn a ko kɛra cogo e ma ne ka koro ye ala Arisu ne ko a ma ne ka koro ye a y'a ma ye dɛ ala kori n tɛ koro tale ala masara mani ne bɛ wele ala e ka to tunga ka jani din koro la koro e fɛn bɛɛ kɛ ne gɛlɛya de y'a to koro bɔra yan masara mani ne bɛ deli ala e ka hinɛ ne den na a kana gɛlɛya hali kelen a kana a ye duguba kɔnɔ ala a ɲuman bɔra yan cogo min ala e ka to a ɲuman ka segin kɛnɛya ten foyi kana sɔrɔ Koro, saya amce, saya, asal mau gue, kurang kira apa mana deh? Masih boleh, anda nabi, ajarannya. Yang mau gue, jangan ngajarin, gue budala, ajarannya saya koro, bukan koro kumai itu ya. Jangan fikirnya. Masih keno, saya, koro, ayo tak dosok, minta punya orang lain, nggak mereka tak punya orang lain, mina salin dan ame baru kayaknya, awo sufle, ayo tak koro besok lagi dah. Koro nana tuh kuning gue. Kuraba na injaranya deh, enggak koro, nani Amina yo, Amina faka kuka gelene, yala Sarah la kana naik akado kibe kana naik Bamako. ali fache yere di aka pasi Koro, awere na chuguin koro, na chuguin manager, ala mana ni isagite awbulu, afinu bla kono fui, fuka kwa doni si awbulu la tinkana. sami ala jide tontoni ne anga finu ma fe saki mana mai ne kuyi sami ala jifeni marugo la minga soto kolana ale ka fin ato mishu ka po bini minaone kane kamina okera mina chama cheni ile sagu fana masona ani jizu oki cheni ile ke anga dula mina onyana mina sagi sawi ha nunu ngere ndo kusarana barakela kula mina wili mada kumbema ukana ira kunga amba nyini muka kuru utiseka kere au mai nyo kere fe dobe do dumala na ya mekele blaka do sanfe ya fa mukuru adresi dobe bu dina
Ah, chérie. Tu as bien dormi? Alhamdulillah. Me kan ka bɛrɛ ka taa baarayɔrɔ la yɛrɛ. Amina! Amina! A fɔ I mana denni wele a tɛ kaɲa kelen fo kaɲa fila. E yɛrɛ de fana ka jugu waliden fana. A mɛnna ne bɛ k'i kɔrɔfɔ kuma la Mariam. Waliden de n'a fɔ I den. E b'a dɔn n'i den dɔ bɛna bɔ I kɛrɛfɛ ka taa tunga la walima ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min yɔrɔ ka jan I ma I k'a dɔn ko wolomuso I mana ko ko kɛ waliden na a bɛ sara I ta la. I y'a k'a la ɲuman sira fɛ dɔ b'a ɲuman sara ye. I y'a k'a la juguman sira fɛ dɔ b'a juguman sara ye. Aw kan k'o de dɔn. Ah? Non. Donc ni en plus ne b'a f'i ɲɛna kuma bɛɛ hali sokɔnɔna cimisɛnninw I bɛ baarakɛden de bila ka don mɔgɔ kan e t'a dɔn mɔgɔ bɛ lahala o lahala. Ah? Furumuso I mana kɛ cogo cogo f'i k'i furucɛ fana lamɛn o de fana ka ɲi furu la. Ah? O de b'i denw yɛrɛ barika e min denw ya fana y'a denw bɛɛ dalen bɛ sunɔgɔ la ma wuli ni hɛrɛ la. Ne bɛ ka déposer I tɛ sabali ba. Ne kɔni y'a f'i ɲɛna ko mana kɛ cogo cogo walahi n'i ma ne lamɛn n'i ma n lamɛn j'ai pas envie de me fâcher. O ma ne ne kɔnɔ ko ne ka jugu den ma de. I ka jugu a ma de. Ne ma jugu a ma de. Musokura. Musokura. Ha. Tani. Ne ko ne ka biduru kun bɛ tabali sanfɛ jɔn de y'a ta? Biduru wallahi n ye n kale fɛn min na ale wallahi Allah ne ma biduru ye wallahi. E ma biduru ta? A kuranɛ jigi kun. Ne bɛ ka f'i ye de ko ne m'a ta koyi. E ma ta jɔn de y'a ta? Amadu kun yala yala yan dɛ. Te kun b'a bolo charbon kun b'a bolo sukaro kun b'a bolo Amadu. Awɔ. A wele ka di. Ni kɔni kɛra Amadu nɔ ye wallahi me ko bɔ nin na. E tɛ ma la. An bɛ ne ka ni wele kaɲa. O kuma e tɛ kaɲa kelen bɛ fɔ kaɲa fila. Wuli! E ka jɔn I b'a fɔ k'a bɛ sira jinɛ ka t'e tɛ sira hali wɔkulɔ ni yɛrɛ ɲɛ. I b'a fɔ k'i kɔnɔna ka jugu wa? Ah? K'olu k'i ka taa fanko I n'a sa I t'i munumunu ka na ko wamisɛn tɛ. Bi bɛ taa n'a ye I n'a sa e ka t'i munumunu ka na Amina ko wamisɛn tɛ. I bɛna dɔn ko n ye muso ye. Ne minɛ. I tɛ sugu la kan. Ah? An b'an sigi nin na. Ma deli fɛnɛ fɛn fɛn ne ma ko ne ka jugu waliden ma. O ma ne ye mɔgɔ jugu da. Ne ma juguya kɛ waliden na. Ale tɛ daminɛ yaso in kɔnɔ. Amadu. Adé. Jumɛn? I ye n ka biduru min ta n k'i ka di. Wallahi ne min ka biduru t'a ta. A bɛɛ n'Ala cɛ. E m'a ta wa? Wallahi m'a ta. O tuma wari b'a yɛrɛ ta? Ne kɔni m'a ta wallahi. Ne ma bɔ kɛnɛma e yɛrɛ ɲɛna. Coco. Coco Timi. Coco. Maliyɛn cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ ni kɔni ye jeliba bɔla ye nin sunkalo la su tigɛlen I b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamina. Nin ye kibaruya ye kibaruya min n'a dara kulo kan dɔrɔn n'aw bɛ nisɔndiya su tigɛlen fɛn min ye aw limanaw ye aw denw aw dɔgɔninw aw balimaw minnu sigilen don Europe jamana kan ko nin ye tare ye koyi e den bɛ Espagne e den bɛ Faransi e den bɛ Italie ka wari ci e ma nɔgɔya la fɛn kelen dɔrɔn Orange Money Europe o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ n'i ko ko Orange Money Europe I b'a fɔ teriya lakana ani lafiya tunkarankew ani tunkaranke somɔgɔw aw tɛ gɛlɛya sɔrɔ Afrique fan si tuguni. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni wari kelen kɛra k'a yɛrɛ ta a y'a fɔ wari ɲɛna k'a ka taa da nɔ la walima n'a bɛ mɔgɔ min bolo o tigi k'a bila nɔ la kuma caman nege tɛ n na dɛ n tɛ mulo baliya la ne ye n ka 50 da tabali sanfɛ ka ɲɛ tugu k'a yɛlɛ ko wari tɛ sen de b'a kɔrɔ n'a bɛ taa yɛrɛ ya n bɛ taa ka segin n kana wari in dalen sɔrɔ a nɔ.
Toi-même, viens, tu as mis les gaz et dans les... Donc c'est parce qu'il y a le gaz qu'on doit apporter l'eau chaude? Non, comme toi-même, ouais, viens, gaz, mais... Eau fraîche. De l'eau fraîche, c'est pas compliqué. Y a pas d'explication, attends. Papou! Oui, maman. Nale. Bonjour, maman. Pour le tout. C'était là. C'est... Il va te mettre magasin fait. Magasin là. Ah oui, oui, on a ça. Il t'a dit à la main. On est à Parouane. Il veut seguir. Il veut t'asseoir les filles. On a son baboulou. Il va me néganer. Il n'a pas de ngolo la salle qui télé avec. Mais ça est de mobile là. T'as lu ngolo ça fait one and be. Il faut t'avoir dedans. Mais la sans ça. Et qui télé avec papou. Ah on y a. Allô bébé? Allô? Mais vous êtes qui? Madame, vous êtes sur le... C'est le numéro de mon mari? Passez-moi mon mari s'il vous plaît. Allô? Allô? Malien cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ ni kɔni ye jeliba bɔla nin sunkalo la su tigɛlen I b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamina nin ye kibaruya ye kibaruya min n'a dara aw kulo kan dɔrɔn n'aw bɛ nisɔndiya su tigɛlen fɛn min ye aw limanaw ye aw denw aw dɔgɔninw aw balimaw minnu sigilen don Europe jamana kan ko nin ye tare ye koyi e den bɛ Espagne e den bɛ Faransi e den bɛ Italie ka wari ci e ma nɔgɔya la fɛn kelen dɔrɔn Orange Money Europe o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ n'i ko ko Orange Money Europe I b'a fɔ teliya lakana ani lafiya tunkarakew ani tunkarakɛ somɔgɔw aw tɛ gɛlɛya sɔrɔ Afrique fan si tuguni Jiko in tɛ sin na hali bi. Mon mari me trompe. Mon mari, j'essaie de l'appeler. C'est une autre femme qui répond. Elle dit que c'est son bébé. Neche, ayen champa. Ala k'i kisi cɛ dugu tɔɔrɔ ma. Mais Koro, tu sens hein? Tu t'es lavé aujourd'hui? Tu t'es lavé hier? Mais il faut te laver, tu sens mauvais? C'est quoi ça? Musokura, jɔn fɔra ne kɔ gada la yan? Jɔn de fɔra ne kɔ yan nɔ? Ayi, mɔgɔ si ma fɔ i kɔ. Mɔgɔ si? Ayi. Ne ka wari min tun bɛ a taara min? Wari jumɛn? Ne ma wari ye dɛ. Musokura, o tuma e birilen don minɛnɔgɔko la, e ma mɔgɔ si dontɔla ye wa e ma wari fana tatɔla ye. N ka wari di. Wale bilayi wari tɛ ne bolo. N ye kale fɛn min na y'a Mamadu ye ne ma wari ye. Musokura, jɔn fɔra ne kɔ yan? Mɔgɔ si. Mɔgɔ si? Ayi, ne ma mɔgɔ ye. Amadu bɛ min? Amadu. A bɔra. A bɔra? Dogo Amina. Aw ma bɛ mun ne tɛ yɔrɔ jɔsi. Ne ko b'i salon ni jɔsi ne tilar'o de la sisan. Bi moli bara dɛ kulo b'a la. I y'a mɛn? Musokura! Musokura! Amadu wele ka di yan.
min lagalaga to diɲɛ ye i bɛ yɔrɔ dɔsi la i bɛ ka na an ka da gosi dɔrɔn i ka marabaliya kun ta ka bɔ ne kɛ tulo b'a la tanu k'e ka yɔrɔ dɔsi tanu k'e ka an ka da gosi a non mun man kan bɛ yen mama ko nin bɛ yɔrɔ dɔsi la a bɛ ka na an ka da gosi kuma bɛɛ Amina mun kɛra Ne m'a bɛɛ bɔ a fɔ ma yɛrɛ Amina t'i ka marabaliya kun ne kan e ka dɔn ko ne denw ma da fura joona u taara anniversaire yɔrɔ la n'u datɔ de i ka marabaliya kun bɔ ka y'a mɛn i tulo bɛ na n'i bɛ fɛ k'a sigi ka diɲɛ na Amina fara ka bɔ ne denw i tɛ se ka kolokolo Amadou awɔ n ka wari dɔ ne ma wari ta n tɛ kala bɔ n ci yɛlɛ dɛ a tante ne bɛ k'a fɛ yen don o don an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ne kan k'a ɲini k'a d'e ma e ye ne ba de ne m'a d'e ma ne man ka sonya kɔ n b'o ta a bɛ nafa jumɛn ɲini ne t'e ka wari ta tante wa zon dafasa wallahi e dafasa jalen don ni diɲɛ latigɛ fɛn bɛɛ ne ye n ka 10,000 de yan n donna ka t'i ka minɛnw lajɛ n ye 2,000 y'a la 10,000 tɔ bɛ min wallahi ma ne m'a ye yɛrɛ tante kuma caman nege tɛ n ka wari bɔ i k'a di Amadu tante mɛ a ta sisan wallahi a bɛɛ ni ala cɛ ne m'a ta bilahi ne ma maga i ka wari la yɛrɛ wallahi allo ça ne va pas dɛ ça ne va pas yɛrɛ yɛrɛ de i b'a dɔn dɛ trop c'est trop kabini Amadu mana n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ n ko n t'i lamɔden ko la jogo min bɛ Amadu la sisan e t'a dɔn k'a bɛ sonyɛni de la n'i nana i y'a ta yɔrɔ min na taa bila yen dɛ n'a fa dɛsɛlen don k'a mara ne tɛ se k'a mara kuma caman nege awɔ 10,000 in dɛ 10,000 b'i bolo dɛ o y'i ka diɲɛ wari dunni de ye Coco Coco Oui, Tati. Oui. Est-ce que tu vas pas laver la douche aujourd'hui? C'est maman même j'ai fait. Super, tu peux y aller. Bɛlɛ tɛ na n da kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka dumuni kɛ du in kɔnɔ bilen ni bɛlɛ tɛ kini na a bɛlɛ de wa a y'a banna Amina hun ne ko bɛna mun fɔ ye mɔgɔ foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ko n'i ye tobili kɛ k'a di mɔgɔ ma n'a y'a dogo bɛlɛ tɛ ci a da kɔnɔ e tɛ ne ka kuma salen i da bɔra i y'a mɛn Amina muso denmisɛn ani mabakɔrɔ ni kɔni ye jeliba bɔlen ni sunkalo la su tigɛlen i b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamina nin ye kibaruya min n'a dara aw tulo kan dɔrɔn n'aw bɛ nisɔndiya su tigɛlen fɛn min ye aw limanaw ye aw denw aw dɔgɔninw aw balimaw minnu sigilen don Europe jamana kan ko nin ye tare ye koyi e den bɛ Espagne e den bɛ Faransi e den bɛ Italie ka wari ci e ma nɔgɔya la fɛn kelen dɔrɔn Orange Money Europe o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ n'i ko Orange Money Europe i b'a fɔ teriya lakana ani lafiya tunkarankew ani tunkaranke somɔgɔw aw tɛ gɛlɛya sɔrɔ Afrique fan si tuguni Mais Coro, mais ça va pas ou quoi là? Je te demande de nettoyer la douche, puis tu t'assois sur mes toilettes. C'est quel comportement? Est-ce que tu es normal même? Et en plus tu dormais, je sais pas, tu faisais quoi? Ramasse ça. C'est pour ça que j'entendais des bruits bizarres, je me suis dit. Nettoyer la douche, c'est pas compliqué non plus. Dépêche-toi. Ne yɛrɛ ma tobili kɛ
Amina, ne ko ite tigi jale siya. An b'an ka so an tɛ se k'an ka dumuni kɛ. O ma ne bɛ malo tobi e ɲɛ b'i tɔ de la. N bɛ mun f'i ɲɛna. Mun de kɛra tuguni nin? Mun kɛra? Mama, mɔgɔ tɛ se ka hali dumuni kɛ bilen. Ni i ka nin denni lagasa nin bolo. Mɔgɔ tɛ se ka malo dun ni bɛlɛ t'a la. Don o don ko kelen. An bɛna an si k'o la. Dogo, e tɛ se k'i hakili sigi yan. E de mana kɛ tobilikɛyɔrɔ la, e de ɲɛ bɛ du kɔnɔ kalankala la fan bɛɛ fɛ ten. Nafiki tɛya la. Mun bɛ bɛlɛ ti nin na? A ɲɔgɔn fila k'i sɔrɔ tuguni. O molibaliya ye ta. Ka mun kɛ nin na? A dun. A dun ka mun kɛ nin na i b'a dun de dɔgɔnin den. I b'a dun. E de m'a to yan sini n'i bɛ malo tɔmɔ kɛ i b'i ɲɛ de jɔ a la i k'i tɔn jɔ a la. Taga dɔ ɲɛkɔrɔ. Ne yɛrɛ fara dɛ. Mama yɛrɛ n'a fɔ cogo an ka dumuni to nin bolo a b'a to yɛrɛ. Kana zɛrɛ in kɛ tigɛ ne bila ka bɔ. Wallahi ne bɛ mun ɲini Ala fɛ Ala k'a furu dɔ yira ne na a ka kow kɛ denni na wallahi n'a furu la Ala k'a bɛɛ sara aw la. E bɛna anw dan ka baarakɛla de kama. E k'aw dan yan de yan. Babu. Ne ko mun bɛ tuguni de? O bɛ ne banbali ya? Mun de kɛra? Babu de filɛ k'anw dɔgɔya baarakɛla kama. Ka sini k'an fɔ ne ɲɛna. Ko Ala ka furu nɔgɔya anw ye. Baarakɛla kama. Babu. I k'i ka dangadenya kun ne kan i tulo b'a la. E bɛ ne denw labila mɔgɔ wɛrɛ gansan yan. I balimamuso. Yanni ka ninnu défense e bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ fo gansan défense ta kan. O ma fara joli la? N tɛ molibala i y'a mɛn? Donc ni ne ɲɛ tɛ yan don min na ninnu minnu jigi kan ka kɛ ne ɲɛ tɛ yan don min na e tɛna bɔ olu jigi kɔrɔ. Dangaden. Et puis fana e ma olu dɔgɔya mɔgɔ foyi nɔfɛ baarakɛden gansan kɔ. N denw kana dɔgɔya bilen dɛ. Awɔ n bɛ taa yalayala kɛnɛmana la. Ada ala mun kira ka i b'a dɔn kɛ ni bɔra i fa fɛ kana mɔgɔw ka so i ko ko kelen b'a da kala de kan i y'a mɛn fɛn min ni n ka di ala la ja Mamadu de kulo bɛ n dɔnna fɛn min denkɛ Musa de b'a ta Musa de b'a yɛlɛma Musa de bɛ fɛn bɛɛ kɛ den ye. Musokura i da wala i da to a nɔ la n'i ka conseil fɔ i ni cɛ i ka ladilikan na musokura ala a ka suma mɛ a ka farin dɛ ala ka suma mɛ a ka farin mais ni Amadu ne bɛ min ɲini ala fɛ n'a ma ɲɛ du in kɔnɔ suɲɛni fɛn bɛ ka kɛ a bɛɛ bɛ ka fɔ ko ne ala ka tiɲɛ bange ne ka lajɛya parce que ne b'a dɔn ne nɔ tɛ mais ne b'a ɲini ala fana fɛ ni tigi a kana malo a kɔ dɛ a ka malo a yɛrɛ ɲɛna wa a kana malo du dɔrɔn k'a dɔn dɛ sigida k'a dɔn diɲɛ k'a dɔn k'a fɔ karisa de ye zo ye n b'o dɔrɔn de ɲini ala fɛ ne mako b'o dɔrɔn de la wari tala in dɔrɔn tɛ dɛ du in yɛrɛ zo dɛ a ka malo. Oui, donc, tu as trouvé le dossier? Non, mais... Je ne vais pas dire ça. Ah, cherche dans le rouge. Le dossier rouge, je t'ai dit, le dossier rouge. Non, pas le bleu. Oh, les clients vont attendre, les clients attendent ça depuis. Voilà. Mais oui, mais il faut tout vous expliquer à vous aussi. C'est pas compliqué, c'est pas compliqué. Voilà. Coco, tu m'as frappé? C'est ma mère qui fait comme ça. C'est ta main qui fait comme ça. S'il y a quelque chose qui va pas, tu parles. Frapper. Voilà. Moi aussi, maman, ça part. Kɛnɛmala mun bɔra ka n'an baara fo n ka da la. Ne tɛ ne a to tan ne b'a ta ka taa. Ayi kana ta. E walideni ni ko ye sɔrɔ yan sa jɔn tɔgɔ bɛ na fɔ. Tani
e ka di ne ka se degré min na ala dɔgɔnin de b'a dɔ tan ni ne bɛ sa bi ne bɛ sa bi ni ne musokura bɛ balo bi ne ka balo bi walayi bi ne depuis ne nana Bamakɔ yan e ma gɔngɔli sigi ne ko kuma bɛ ko ka jigɛlama ta ka di ne ma ne bɛ nin ta ka taa ɲɛgɛnɛ kɛ nin na ni ne bɛ min kɛ ne musokura la a k'a kɛ ne la ne b'a ta e musokura ayi a to ne b'a ta walayi bilayi ne b'a ta mun ne bina diya mɔdɛli bilayi fɛn tɛ ne sɔrɔ ala de bɛ nin den sara koyi. maliyɛn cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ n'i kɔni ye jeliba bɔla ye nin sunkalo la su tigɛlen i b'a fɔ ko alhamdulilayi rabbil alamina nin ye kibaruya ye kibaruya min n'a dara aw tulo kan dɔrɔn n'aw bɛ nisɔndiya su tigɛlen fɛn min ye aw limanaw ye aw denw aw dɔgɔninw aw balimaw minnu sigilen don Europe jamana kan ko nin ye tare ye koyi e den bɛ Espagne e den bɛ Faransi e den bɛ Italie ka wari ci e ma nɔgɔya la fɛn kelen dɔrɔn Orange Money Europe o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ n'i ko ko Orange Money Europe i b'a fɔ teliya lakana ani lafiya tunkaragaw ani tunkaragɛ somɔgɔw aw tɛ gɛlɛya sɔrɔ Afrique fan si tuguni. Lagare i yɛrɛ ka frigo kuma bɛ ka caya dɛ. Mama frigo dɔrɔn de ka di ne ye. Tɛ dumuni ba ninnu fɛ. J'espère k'a bɛ ka taa école la kɔni. On est à l'école là. Bonsoir ma petite famille adorée. Bonsoir papa. Bonsoir mes filles, vous allez bien? Oui, ça va. J'étais un peu rapide. Ça va, vous allez bien? Alhamdulillah. Pas où d'où? Eh, pas où va ça on a vu gelé. On m'a attendu une guerre. Ah, pas le. Observe que tu dis. Eh Amina. Amina. Oh. Avec ça on a une Jameson nous claire au bateau là. Mais Mariam, sois raisonnable. Denmisɛnninw bɛ se ka tila dumuni na cogo di k'e b'o tɔ ta ka di baarakɛden ma kana n'a to i n'u ka dumuni kɛ o bɛ faamu mais ɲuman dɔ bɔ a la i k'a d'a ma a plus forte raison e kan k'aw sigi de aw bɛɛ ka dumuni kɛ tasa kelen kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ o de bɛ aw tinw don ɲɔgɔn na. Ne ni baarakɛla. Mariam ne b'a f'i ye a mɛnna i ɲɛ bɛ ne min na ne ye baarakɛden ne fa ye baarakɛ maa bolo ne ba ye baarakɛ maa bolo ne yɛrɛ ni n ka se ni n ka patɔrɔnya patron fɛnɛ bɛ ne la ne fɛnɛ bɛ baara kɛ maa dɔ bolo n'a i bɛ bi dɔn i tɛ sini dɔn dɛ surtout les filles ont les mêmes âges. Mariam s'il te plaît de grâce s'il te plaît mets Amina wula ba dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamu j'ai pas envie de m'énerver. Je me suis fait compris. Amina. Amina. C'est pas simple. J'ai une journée épuisante. Tu peux pas imaginer. J'ai marché en ville, les courses, les rendez-vous là. Je voulais que tu masses un peu mes pieds là. Les pieds, les jambes là, j'ai mal. Ici. Papa, ni Amina kɔni nana ne fa. Ok. Ni na Amina se ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ. Vas-y, va t'asseoir. Va t'asseoir. N'i ka taa i ka dumuni kɛ ici. Ici. Voilà. Ici. Ok. Là-bas. Toi aussi, si tu veux partir, hein, la porte elle est grandement ouverte. Hein. Amina, igere dumuni kɛ. Igere. Kana malo igere. Fɛn o fɛn ka di i ye o to y'a mɛn. Bolo fɛ. I bɛ sogo kala ninnu ta y'a mɛn. Ne ka sogo ko man bon ten kosɛbɛ. Aw ye min kɛ sa ka jugu ni kun ta kɛ to. Anw bɛɛ ma kɛ o la n'a fɔra ko k'o ɲɔgɔnna kun d'a kan a ye se ka kɛ maa ye. Wa a se mɔna bilen a bɛ tile bɛɛ kɛ yaala la. Sukɔrɔw ka yafa ma ne bɛnbakɛw ka yafa ma. N bɛna aw mɔnɛ bɔ bi ni Ala ni kira sɔnna. N tɛ maa ye dɛ. Ka na an ka dugu kɔnɔ k'i bɛna kɛ n jɔ. N t'o kɛ. Ayiwa aw mɔnɛ bɔtɔ filɛ dɛ. K'o tɛ mina fɛ. O tɛ mina mɔnɛ bɔ ɲɔgɔn sɔrɔ. Je dis de masser un peu fort, mais là ça fait mal.
Tu voulais me blesser? Non, comment ça? Je t'ai pas embauché pour ça? Tu pensais que ma jambe c'était quoi? Ton balai? C'est fragile? Toi aussi. Tu veux m'ébouillanter? Tu me frappes, tu me blesses. Attends. T'en fais pas, kana joro la. E ka dumuni kɛ. Y'a mɛn? Kana kati. An bɛɛ ye waliden de. Dumuni kɛ, y'a mɛn? Bon, i ɲɛ ji cɛ ni kana kasi. Dumuni kɛ Amina. Dumuni kɛ, e bɛ se k'a fɔ cogo di k'e fara? Dumuni kɛ. N'i ma fa fana bɛ dɔ wɛrɛ san ka d'i ma, y'a mɛn? Dumuni kɛ. Kana nin bila i kunna, i y'a faamu? Don ka ca Ala bolo min tɛ bi. I bɔra i ka dugu la, i nana wari ɲini na. Wari ɲini i ka se k'i bangebaaw, i mansaw, i k'u dusu suma, i y'a faamu? Ni fara wagati min na i b'a ta i bɛ taa n'a ye kɛnɛ kan, y'a mɛn? Allah, ne ye mun kɛ na? Ne ka patron n'a denw bɛɛ wulila ko parce que ne ye Sibu fɛ ka dumuni kɛ. Allah. Amadou. Hey, Musawura. Ko cogo di? Ko tɛ tugu la. I b'a kan? Awɔ, n b'a kan. Ma. Ko b'a kan. Awɔ, ko ka ɲi. Ne yɛrɛ kun mago b'i la. Ne la? Awɔ. Musawura ka di? I parle la fɔlɔ. Ah, ok, merci. Wala Amadou kɛ. I b'a dɔn ne tun bɛ fɛ kɛ. Ko de tun ka tɛmɛ. Ayi. Asafurula. Musawura kana o kɛ dɛ. Ne b'i bonya o ma, an kana olu don an ni ɲɔgɔn cɛ. Baara ɲɔgɔnya de bɛ e ni ne mansaw cɛ, a n'an ka dukɔnɔmɔgɔw cɛ. E yɛrɛ ye silamɛden, e b'a dɔn tigitigi k'o ma ɲi silamɛya la. Kana jɛnɛya ŋaniya yɛrɛ ta silamɛya la. Kana sɔn o ma dɛ. Ne m'e furu fosi. E man k'i maga ne la yɛrɛ. Jango fɛrɛ ko ka taa se fɛ ma. N ka woro t'i kunkɔrɔ, an ka n'o kɛ ɲɔgɔn na, o ma ɲi dɛ. Musokura. N'a yɛrɛ la, o ma ɲi an fila si ma dɛ. E yɛrɛ man ka to k'a ye, e ni ne ka ye nin cogo la tan. I kan k'o dɔn k'a fɔ k'o tɛ ko ɲɛnama ye. A fa safurula, o t'u ka bida dɛ musokura. Kana sɔn o ma. Ayi, o ma ɲi. An sɔn o ma dɛ. Hali ni tɛ muso ko ye, e b'o kɛ Bamakɔ yan. An tɛ yan, an ka taa n'a ye. Oui, j'ai déjà les dossiers en main. Demain, je passe au bureau pour les récupérer. D'accord, ça marche. Ok. Amina, ça va? Ça va. Bachitila. Alhamdulillah. J'espère que madame ne me sauve la télé. Aïe. Il dit d'abord à faire jamais comme ça. Dis nous où tu es nous il boit encore du là quand on a fait le bon on a fait le fait quand on a fait qu'il vous belle il peut donner mal il peut donner 10 sous. Ah. À la fin de ça. Merci beaucoup. Il dit déjà. Ah. Ouais. Qu'est-ce que j'ai? Ça fait mal ça. Coco. Oh Timmy. Oui, Tanti. Tu vois, je me suis un peu blessée au sport. On dirait que c'est une petite foulure. Toi, tu viens du village. Des fois, vous massez, là, vous soignez. Ça. Tu peux... C'est les mougous. C'est... Bon, faut... Voilà, replacer ça un peu. Tu peux?
Nagare boto be kile dema. Ayi, utara na ufe. Wa be yegana. Na bara wole tara dugu kono. Ne mena ga ma kona ma bo. Yakli kana bo de. Daram be glana. Ibo la wuli. Avar kono daran jema be. Ibo fese. Ni klaro le ka bara msenu be ke kulo bala. Meta dugu kono kana. Amina. Amina! Oh, no, Amina, Deus, maybe que kunenga na dia. Ika nyanga boy ka dia kula bala. Nyanga no gole ku. Mo lu ta chimu. Nyeblin batran mami edisi kike ba foko zuzani kike ba fo sakadini ibe pampan fambe ni kliple bay jon yibla bolila ni mi ko sigero bi alchini avec ou tutuni. Koro, tu peux pas faire ça dans le silence. Quand je te demande quelque chose à chaque fois, tu parles comme ça, je comprends rien. Qu'est-ce ici? Tu parles même, on dirait des incantations, c'est bizarre. Faut laisser ça. Laisse. Ça va, Amina? Il y a un truc sur ça. Ne te mourra pas là. Nasa, mais. Et c'est non. Aïe, ala comment? Comment là? Il y a plus ici. On est là. Ah? On est là. Ala comment ça? Oh. Ala comment? Ça va. Et quand tu as ce qu'on est, oui, il y a des gens qui sont pas qui sont là, qui sont là, moi, même quand je suis là. Awan dugula wala ne ti cheba chet ne do. On da ça on ma bébé da. Aïe, ala mkira ko ko to ala ko. Malienche muso demse ani babakoro ni ko ni jeliba bole ni sungalo la sutigale iba foko alhamdulillah rabbil alamin ni kibarayami na daro kulo ka doro na be ni soja sutigale femiye aw limanawiye aw dew aw dogoniw aw balmo muru sigilano Europe jamana ka ko ni tare ko diebe Espagne diebe France diebe Italie ka wari ci ema no yalla fenkele duro Orange Money Europe o tabela jele de ni ko Orange Money Europe iba fo teriya lagana ani lafia tugaragaw ani tugaraga somo aw te gele ya soro Afrique faci tugudi Lebo. Ni ko ninga ni yalai. Die do ne te kangare ni kle goro yalai nasa. Di pere jume e boy. Mena don. E ka moto be. Aga Amadou Bulu. John Amadou. E ka moto be Amadou Bulu. E bi ka moto di Amadou maka yalai sina. Mo atra golle la ga gollo ro gaja. E golli yoro kaja. E de ado e golla. E ko yo munafiki ya idi de. Aduna e golla wakati mne bora kalama. Ha? Ninga ka follow na laba inga nani ka moto ya bolo de na ti se ka sina akata barake ka moto sa no ko ko rogare do e ko rogare do erem na ne wajua ti wajure odong ne de mo ko jubi mo so e bi shige no jubi sa wo ina woni yene ka kanga chi Gogo? Mais qu'est-ce que c'est ça? Tu étais en train de faire quoi? Non? Donc maintenant tu me voles? Ah, là je t'ai pris dans la main dans le sac, hein, comme on peut dire. Quelqu'un qui est capable de voler, il est capable de tuer aussi. Moi là, ça dépasse les bornes. Tu prends tes affaires. Tu restes pas chez moi. Va-t'en, vas-y. Va-t'en. Je veux plus te voir. Va-t'en, prends tes affaires. Tu rentres chez toi.
ka makana binga. Ka binga wa? Tono papu ala ka makana binga midili. Mo bule bela. Ala ka makana binga midili. Mais nya famille. Ni bene so ngole noy. Ni dor nya ke ne te fe masigana sige anga salon no ka ini mi sige ube ga shia. Idan tala la ba. Ala biga kenege. Na. Tono papu. Kana sira. Na. Désormais, bitago bitaye. Kana ne wule tonton tumini. Ne yi balma gari. Ne yi kore gari. I mo mana se bien fefe ma. Afoni maki. Ana sora seten mam nem fagela kadima. Yama. Yame. Ega baraga yama. Wa fini bura duno mini sama. Yama. Ega baraga don. Kani tane do wali fe. Yama. Ega baraga. Kana nyina de I mo mana se bien fefe ma afoni. Yama. Tani, ni ka fin no ta nyubla machine. Okay. Ibn Talagondo. Tana mina ntana de fi. Nte kuma msemsen fe. Nte nogo fe. Nte buri fe. Wa kuma mana salila koro. Duin ngona ka ni dado ala. Est-ce que ngap ma famo? Parce que ni be dongli le dan kulo be chauffer. Koro yoro ka sanu ngana sorzu suma do be fam be ka yoro be chia. Ngap ma famo? Wala ante te ngwana tani. OK, d'accord. Tani ebe bala mingi. Ali ka su abi fe asumu su kasi ka sangora ta ka lawle ka kla ka bla. Wallahi ni momo me buyan o yoro kono. Wallahi billahi ote halalai. Ote e ka su ne me patron follow me fe an bala je. E ka dogo e ba sorry o fi ba gero nata. Sorry o ko ni dine ko ngam be che ko ka waru be fara ga. Tani wallahi ani ka fi. Ai ka ta sagi ka ta. Attends, Amadou, entier, ça va? Ça va. Je me redou. Ah ouais, ça. Kuri bashidi da. Bash fete. Mba. Eni fama. Wala doni. Ina fi kuma na re. Wala wala nyana fi bare tumini yala. Ah, de kuma na am tenginu. Do menasa. Kuri bashidi anu. Ai bash fete ana. Kalandu. Awa mukata. Ibi kata kalandu. Awa mukata. Okay. Na. Ji ja yara de. Na. Demseni kana kalande ke. Weche. Wala wasidi sin ko fo. Na. Kuri bashi kontia. Ai bash fete. Tabarika. Tonton ne ra kungo koni nana. Me fe no nya finyana. Findo. Na kuteki ma bashi ko. Vraiment ne me faire asigi. Taso. Pour que ka tangini ni ke wala sa alisa ame chuga mina ka se ka bola ko sebe moyen de déplacement ko fana ka se ka no ga ne re bolo ka ta kalange. Parce que era wa do kol soni so ka jam. Ya donc akunga ne ka ta dula pour que ka tangini ni domination. Amadou ebe mi fo eski ba famo. Na ku ene fini pour que e kan ko ga no ga ta école la. E bi ta fo village la. E bi sa bo choko di village la na école la. Ana soro e ba tu me bolla sisa. O ngi teso ki dawa ni kuma su foni. Tonton ne kuma dawa ka makila timi. Ani doni ka shile ya fam. Ah, ikuma na dimine. Aya no kon fla te yabu. Oh, ni aga dene. Fo ka ta sa ase ma ntani mo fo. Tabarika. E anga fini ko do ya dafa ni. O ye fini jumɛn? Ne ka orobu mulanti bilen. Ne y'a ko ka taa bila paseli kɛyɔrɔ la, ne nana n'a ye ne y'a bila I ka almori kɔnɔ. Kuma jumɛn? Ne y'a ate. Ne dun y'a bila almori kɔnɔ, o don la ne ma finiw bɛɛ arranger yɛrɛ ɲɛna. O ma jɔn bɛ ne ka fini don ka bɔ? Ah, Kadi y'a don ka taa n'a ye anniversaire kɛyɔrɔ la dɛ. Ne tɔgɔ bɛ da kɔnɔ muso ko Kadi y'a dun Kadi y'a bɔ tan de. Yɔrɔ i kana n tɔgɔ fɔ. Ne ye mun de kɛ? Nin ye sinji farala de. Ne bɛ ka na n ka ɔrɔbu ɲininkali k'a la k'e ye ne ka fini don ka bɔ. E don yɔrɔ b'anw ka balimaya la. Han? Tiɲɛ na I ta juguyara. Sisan I nana k'i bɛ baara de kɛ o nana k'i bɛ balimaya de fara. Kɔrɔlen tɛ n kɔrɔmuso ka fini don wa? I bɛ ka nafili tɛya la kun tɛ ka bɔ ne kan I tulo b'a la. Est-ce que I bɛ k'a faamuya? Ayi yafa ne ma. Ka yafa I ma den nɔgɔlen jumɛn? A b'a yɛrɛ k'i b'a fɔ a tɛ fɛn kalama.
wulela de kelen da fila kan n'i ye den kuma an b'i faga mana miya e ye wolo kojugu denba de n'an ka taa lagare n'an ka taa nin Kana ne la dimini ayi quoi. nin to yen nin to yen maliyɛn cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ n'i kɔni ye jeliba bɔla ye nin sunkalo la su tigɛlen i b'a fɔ ko alhamdulilayi rabbil alamina nin ye kibaruya ye kibaruya min n'a dara aw tulo kan dɔrɔn n'aw bɛ nisɔndiya su tigɛlen fɛn min ye aw limanaw ye aw denw aw dɔgɔninw aw balimaw minnu sigilen don Europe jamana kan ko nin ye tare tare ye koyi e den bɛ Espagne e den bɛ Faransi e den bɛ Italie ka wari ci e ma nɔgɔya la fɛn kelen dɔrɔn Orange Money Europe o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ n'i ko ko Orange Money Europe i b'a fɔ teriya lakana ani lafiya tunkarankew ani tunkaranke somɔgɔw aw tɛ gɛlɛya sɔrɔ Afrique fan si tuguni Tani ni ne kun y'a kala k'a bila 26 la mun ye sɔrɔ tantɔ kɔrɔ mun ye sanfɛta de ayi duguma ta ni sanfɛla a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ta ayi fɛn sugu kelen yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ motɛri sugu kelen tɛ nin ye sanfɛla de e bɛ se ka sanfɛla commande ta cogo di ka n'o kɛ ne ka dugumata la pourquoi n ko ne de nana n'a ye sisan k'e to samuru la sani e ka tila koli la kɔrɔ est ce que e ka kɛnɛ ne y'a kala a y'a ta est ce que e ka kɛnɛ kɔrɔ a ye bɛ k'i jogo yira ne la dɔɔni dɔɔni ka ne y'a f'i ɲɛna sisan ko n'i ye duguma ta bila yɔrɔ la ka taa ni a ye sanfɛ a bɛɛ bɛ fɛnisiti ta ni maa yɛrɛ mana kuma min fɔ e ye e b'a fɔ ko fɔ e k'a k'i ta ye ne y'a kala ya sisan a y'a ta ne taara kɛ denmisɛnninw samuru kɔnɔ o y'a ta fɛn min hali n'a ɲaamina sisan i bɛ nin pili bɔ sisan k'o don sanfɛ ta pili la ka duguma ta don pili la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ta sisan ni mɔgɔ y'a f'i ye cogo min. kɔrɔ nin ye pɛrɛntɔ ye ne kunna sakɛ ne de ye e ta walima e de ne ta tani n ka kunna fɛn de ayisa kɔrɔ ne de bɛ e sara walima e de bɛ ne sara e pɛrɛnna ne de kunna tani muso dɔ de e y'i ɲɛsin ne de ma ka pɛrɛn walayi ne tun bɛ muso dɔ de fɛ yen pɛrɛn kɔrɔ e y'i ɲɛsin ne de ma ka pɛrɛn a ko ko ne ni mɔgɔ tɛ bɛɛ ta nin komi e de somɔgɔ ye sinuwakɛ ye a y'a mansin bɛ dilan e sigilen ɲɛna taa ka bɔ n kɔrɔ taa ka bɔ n kɔrɔ ne bara e ka bɔ ne kɔrɔ sisan mɔgɔ lankolon somɔgɔw n'aw bɛ basi tɛ yen kɔnɔkaw bɛɛ bɛ yen tani walayi n bɛna kuma de f'i ye koyi Amadu n mankan de wulili ko yan nɔ ala dɔrɔn de b'a dɔn ko jumɛn awɔ mankanba ne yɛrɛ ye n to so kɔnɔ kɛ ne yɛrɛ fɛ ko fiɲɛkolon de wulila ja Amadu bɛ kuma sugu bɛɛ fɔ yan nɔ tan ne yɛrɛ miiri a dɔw ma mankan so in kɔnɔ yan nɔ hali papa ma na fɔlɔ mun mankan de kɛra Amadu ye kumaba de fɔ ye ma tan ne ma a ko ne ye mun de k'a la ne yɛrɛ tɛ se k'a bɛɛ fɔ komi ne ye baarakɛden n m'o dɔn to n kɔnɔ nka e kun kan ko kuma mana fɔ yɔrɔ yɔrɔ ne tɛ se ka to ten musokura diɲɛ don o don ne bɛ nin kelen de fɛ yen e kɔni b'a dɔn ko ne min e baarakɛdenya minɛ so in kɔnɔ yan nɔ ne ye kɛ i n'a fɔ n woloden mun de kɛra so in kɔnɔ yan Amadu ye mun de lakale papa ye k'i tɛ ji d'a ma i tɛ dumuni d'a ma i tɛ foyi d'a ma k'i ka jugu a ma wa i yɛrɛ de t'a fɛ ko ne t'ale fɛ ne tɛ ji d'a ma jogo jugu mun b'a la dɛ ani ne tɛ ka bɛn o dɔrɔn de la hali o don ko an kɔrɔ a ma ne ka pari wari a y'a kɛ ne ka joli tunu na so in kɔnɔ yan a ka ca o tuma ale bɛ fɛ ne ka taa baara kɛ ka na n ka wari bila ale ka t'o tali la o tɛ kɛ ne ye mun juguya k'a la ne y'a f'i ye dɔrɔn komi ne ye baarakɛden dɔrɔn ne da ma ye nin ko ninnu e k'a to tan ne yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ mun kɛ ni papa kɔni ye ne ɲininka la Amadu tɛ yan fɛn m'a tɛ to so in kɔnɔ yan nɔ ne ma fɛn fɔ dɛ ne bɛɛ ye kelen e k'a to ne ma i ka filimu i bɛ filimu min filɛ nin y'o ye kɛ o ka novelas nin filimu in ka di e yɛrɛ ta nin ne ye dimi n'a ma ɲi k'i ka wusulan k'a la maaw tɛ kelen ye dɛ mɔgɔ bɛ se k'i pɛrɛn maa min kunna a ka du kɔnɔ k'a tɛ fɛn k'i la walahi n'i ye musow falen ɲɔgɔn na dɔ b'a yɛrɛ fa i ba ye den ɲuman wolo ko i tani n b'a dɔn i tɔgɔ bɛ yɔrɔ min na walahi ma tɛ
Bonjour maman. Bonjour. Comment tu vas? Ça va, tu as bien dormi? Oui, Dieu merci. Maman, papa, il y a un film pas de venir là. Il est là, Radi. Voilà, et Fatara ma kile fla bofolo. O mai ga fago ga juguni babo ya. Maman, ni papa de venir fini na chokwe. Aha. Oh maman, ni ala kunya na ga finya no. Iga den la hala juginke. Denjo. Ay mun kene la odula ne goni bola bararo la ma finya maman ni mun kene la. Ite se ga dalo. E de bado ni ne be la dala. Ne ko be jane ko no be ni dimne se ga fu yele. Ne be ta tanga la da finu ta ga dalima. Ka ko wa u chugo de gana. Kan mu fili so na la ma jine tegema. Ne ya shi jene te du ma do ni ne ya do be infection se mo ma. Amaje kuma fere amaje aya ke aya jima furike. Aya fili ga ta la ma jine tegema. Jugu sago. Fanta jenya faraji ati fabola ki babolo. Amina. Ni soro no. Antletan. Ijenga don fiya kan soro. Pour la gare aga jugoro fini di makika ko kima songa kwa. Angi dugula ni mai gala da ira de biga finu ko. Ina na bonala. Aha. Depuis quelqu'un veut nous ne dona. Ni ta ko ne donga baradi. Amina. Ni ne dongo kasiki jo be siki jo. E kulobala. Ta cheno ngoro bilalo bofu safu. Fogo dabakal. E teke fe fokisa. E ko ne kele mdane ka du comment nge ka dinema. Amina. Ya fama. Ta ya fima wa. Ne. Kasabra bono. Ta ko na dia mai. Ni era ka dia ko. Ndo bla ya rola. E ka dimi manni yere. Mo manga plela. Tani nek me barala muso min bloga. Odi ya fone dunyala ko na de ka barabla khale be nyini fo ka nefa. Ko ne mana ta ma fe. Allah ya madam na ko ne be perote ko be nege. Yaay odi o kilene ne. Ere usula sugu ngene ga fenata. Dongo ne ni sa kare ko fe ko mi wusula ka die kime saba. Usula sugu meno. Yala tay. Foto buyi. Fo wa agushala ta. Ne jambe yala ko masabu. Kumbo masabu. Mi bla ko kenega est-ce que ni bin suna sugu mere fe. Ni bin odeur mere fe. Eta do jero ko te skoler ko lo fe. Ni ma bola. Ni ma bongo sokono. Ni ma bola. Mi nyeda jinaka. Maniache muso demise ani babakoro ni ko ni jeliba bola ni sungalo la sutigale iba foko alhamdulillah rabbil alamin ni kibarayami na daro kulo ka doro na be ni soja sutigale femiye aw ni manawiye aw dew aw dogoniw aw balmo muru sigilano Europe jamana ka ko ni tare ko diebe Espagne diebe France diebe Italie ka wari ci emma no yalla fenkele dro Orange Money Europe o tabela jele de ni ko Orange Money Europe iba fo teriya lagana ani lafia tugaragaw ani tugaraga somo aw te gele ya soro Afrique faci tugudi Ni to ko mbonda ko ne ma dayi tunte lafia ibolo ja Mamadi, ika na to a nyuguni mkene ga fini na de fa yele fene ko fini kele ni jugu sagu na si woro la je kebe nyuguni la euro de men of sanini na ga ne bi tige fene la ko kara avec les flabos ne ba ci fone fo bien na ci fone mama ne akili boli balo ni deni ala ga kuma fol man nya ali ga ni plani be si won ali te fa deni yenyela ni beta sa et puis ni nana ni ta fe kele male la khale be nyuguni est ce que ali nya be ne la na mo to ga da batama wala ni beta fantan do ma no busi ko no na fuere ma mama ne tan do da nyo de fa yo no na fa ku ye doga ku te se ya che e fa ma doge e ba ma doge valide e fantan de ke bi ni jamani kala no fo ki sa afonya fa mu e ba re e be se ba ma ko ya Princesse Mamu ne dimina dro mandini min ton yere de kayila I fi aji ki nyekse wala le mami nyekse iba do ga fo ki se juyala I nyekse da jugo ni mo tamakil
imi nuna imbuguleni you have ko vaidi wallahi billahi tani dimson mu yesu do folo ya be ya fara ko ini bulan ganu madam Sura Amina ni wele kanya fila Amina walla meteke da kulo ko ni ma jigi jugoro ka boga kuma ko ni maramte e be kam nega sa ne ba la fon tige c'est très bien ye furu to sa ne furu to sa le ka ko ka je ika tige ika chongo inyuguna ne denga jugoro finimna ika kla ko do ala kanu chogo nyogon fe ne kla la mu nyere mi no odo yere la ima famwa muni kla la nyere ba do ila e godi e ta ko nyoro ya ndaka jugu na ma jugu imna do e ka jugu ne do na ne do suma sa ne nyana mai ima do ba mo ko de be mo ko kele atete malaka Papa. Oui. Yara kumbulu ye bora de taw. Non, tu me nyaga na. Kori bashiti la. Alhamdulillah. Ste. Ira du. Bien. Kori bashiti la. Bashiti. Duguna mo ko tobe. Bash fu ma mboso. Tabarakala. Hey. Nah. Oh mau. Nega usulan bara bele ma nina. Ay ne don doro ni damakala. Mafia woni be salon ngi na usulan sika mafia. Wonde si poate mafia. Naka bona ay ataka na ya. Ni ka ataka na ya. Usulan ja. Akala. Ni kakala. Na. Ega na amai. Akajua amaju. Dan musti zamini na. Ikasanga mo kotara na akajua amaju. Dani. Jagana mo nete milisi sambiye da begi. MD sube. Lebo. Abedi. Hivi nana ye kaya. Ite nana ye do janno fima ani jema. Meta ake tonton atela nyiti daga sigi kan. Fiman se ga du uma fen folo. Ko menti bo ola. Mi jeman don ne dima. Te chade. Lebo. Niko ebe to ki ka moto di Amaduma. Ka bita école la. Nkale na femu na wi alai. Ateta na école la. Abi musumunu di tala. Muso bani shite kare ko ne ko mi mayele Amadou ka moto sanfé ni ko mi fie ke Canada ma biline Aminala Musogura Amadou ne korogeri Amadou ne balmadi Amadou ne sinjidi Musogura balmaya abe shishi mati menade inani ga barale kamaya ne taroki nana kana ne ni balma obla nona ne taroki nana kana ne ni korege bla nona ya fam ni nagu ga barai mbo kondo mais ni nagu du fara de anta te fara ibse kata malienche muso demise ani babakoro ni ko ni jeliba bola ni sungalo la sutigale iba foko alhamdulillah rabbil alamin ni kibarayami na daro kulo ka doro na be ni soja sutigale femiye aw limanawiye aw dew aw dogoniw
aw balimaw minnu sigilen don Europe jamana kan ko nin ye tare ye koyi e den bɛ Espagne e den bɛ Faransi e den bɛ Italie ka wari ci e ma nɔgɔya la fɛn kelen dɔrɔn Orange Money Europe o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ n'i ko ko Orange Money Europe i b'a fɔ teliya lakana ani lafiya tunkarankew ani tunkaranke somɔgɔw aw tɛ gɛlɛya sɔrɔ Afrique fan si tuguni. C'est le grand frère Amadou. Adu, nana ubaga koro ya we. Ira. Aw? Koro wala. Me ne afigi ga fengen kala. Aw mena ya kuri ibai no kuntige na. Yan fa mugo ga shen. Wolle ba fengen. Suna waga ba to gala re. No ni kan yere. C'est Amadou. Ne kulo mini papa mangana. Ndara ku me ko ikume keme ko kuma lola. Keme wena ku. O mene. Ego mene fala ola ni wakati mna na mai ne fana bolo no asoro dobi bolo ko tangi na ma fen soro fana ambe kele ko OK ya me ça c'est le grand frère de Valère ouais ça c'est Amadou Skola ouais ko daga wa barade anga ngoko ça c'est korole koro ibaro exercice do de wa mbulu de nkanga tay no de me ntelia me to ko la kana ko ola ni nana ame nwe chim nya fi na sa ama boroni toge OK ya ba ouais voilà ma ka te debo c'est ni mai amina ça c'est grand frère. Atinya bi atinya shi. Amma ma shi bola ba. Ko kle bambali. An ni tani ak mako. Otike. Fenke. Munega. Muso fla to gara bota fla munani sa. Awani kanja. Hawani kanja. Kuno oluna ni fini. Ko ka fini do machina. Ne a do machina ka machine wuli. Machine gudugudugu re kun dambe sunala. Ne o fini bɔ k'o da wula fɛ tuguni u nana ni fini ye ko fɛn dɔ bɛna kɛ wajibi n y'o fana don sisan de ka ne wele ko ka fini kɛ machine na n'a ti k'a la fo ni dimanche tɛ a ti k'a la bi a ti k'a la sini ne yɛrɛ y'a tile b'o la ka taa a tile bila n ka samuru kɔnɔ. Sisan ne yɛrɛ bɛ fɛ kɛ ɲininka o buna hadamaden mana bɔ dugu kɔnɔ ka taa ka segin n'i wɔsira fini na diyagoya ye n'a suma bɔra i b'a kɛ koliminɛ de kɔnɔ ka ko. Sisan n'u b'a kɛ mansi kɔnɔ k'a ko kɔrɔ b'a kɛ jumɛn kɔnɔ k'a ko ni awa dama ni kanja mu ka fini kɛ jɛnatigɛ kɔnɔ ani awa ba k'u ka fini kɛ mansi kɔnɔ k'a ko ani segu u b'a kɛ jumɛn kɔnɔ u bɔra dugu de kɔnɔ nɔgɔlen don donc n'u nana ni fini u b'a ko k'a jɛ k'a bila k'a ja. Tani segu ma kuma koyi ne kelen k'a fɔ tɔnɔ segu ye n ko fini n ko sini dimanche o ko k'a banna olu fila de y'a yira na sisan ko diyagoya la ne fana de da de tugu minɛ sisan n ko ne su walima finiw ka ko. E ni ala ni kira cɛ e bɛ se ni mɔgɔ fila la ni fila jɔlen ye camancɛ la o t'i ci fo k'i faga. Ne t'i k'u kan parce que e fɛ yen kɛlɛ tɛ yen ne b'o dɔn. I b'a dɔn minnu san ne yɛrɛ de kunkolo sɛgɛnna bɔ i ka taa bɔ sani e ka ne faga ou ne k'e bɔ ma ɲi bɔ. Baara fila la bɔ i ka taa. E yɛrɛ ko ni deli b'a to k'e bɛ kasi ne ye ne labila tan. Awɔ baarakɛden ɲuman ye mais baarakɛden jugu min tɛ hinɛ la diɲɛ kɔnɔ i b'o labila de min bɛ hinɛ ne la ne ka deli ka jugu de fan fɛ n bɛ kasi o de nɔfɛ o tatɔ mais e tatɔ n bɛ bugurimugu de fufe kɔ bɔ n ka so kɔnɔ. Ne tɛ kasi ne yɛrɛ bɛ kasi taa. Sira, ça va? Bon, ça. Vous allez bien? Oui, ça va, Jeunesse. Ça va? Oui, ça va. Et tu as fait un barré comme ça? Merci à toi. C'est oh, Madou. Et moi, voilà ça, ma mère. Voilà. Toi, d'où? Oui, pour la mission. D'accord. Et moi, voilà. Wallahi ma wuli bara ale te sobo ma bin te metori do don me te mega la je do kan ya do fene kan fama na do ala ta bo mo koy ko ba te so ama no trama ma ndaw ko ta ne fi ba te so ne ma surtout atiano na wule like do na atiano avec kuma la c'est sûr awere ka barako be chokoti ina fra stage ni na o ya o te ta roshi ka o da so ne ano bitik fena be no te ta ferige fu o ba ka mo re ta ka ferige ti ata la jesa o korobera go bulu do kuna sira yere ta be ne senga don e bitigi ko na mo te fo mo ga mo de ta
ka taa feere kɛ e fana bɛ ten la même chose aw tɛ baara kɛ aw tɛ feere kɛ c'est pas bien imagine aw tɛ kɛnɛma baara fana ɲɛ sokɔnɔna fana est ce que baarakɛla yɛrɛ kan ka taga d'aw ma o bogotigi falen fila bɛ yan a nama o degi dɔn a man ɲi sa. Bon tanti i ka kuma diyara n ye mɛ an fa ni an baw fana ye wari ɲini pour que an ka lafiya don olu tɛ sɔn an ka baara kɛ an ka baara bɛɛ bɛnnen bɛ an ka kalan ɲɛ baarakɛla taabolo y'o de a tɛ ka kɛ fu la a bɛ sara de. mɔgɔ b'i tanti jaabi ta i ta k'a sari la n'aw ba nana ko ne tun tɛmɛna. A diyara n ye. o k'an bɛn. Awɔ k'an bɛ taa ni Marita. Kuma ta ni ɲɔgɔn ma dɛ ko baarakɛla ta kun tɛ munna a tɛ ta. Ale bɛ Amina nɔgɔ ni den ye dépense ta a bɛ baara de kɛ n'a ma baara kɛ a b'a ku labɔ an bɛ se ka baara kɛ cogo jumɛn ale balonen jɔ mɔgɔ bɛ sɛgɛn. Sunguru. A tɔgɔ yɛrɛ. Koro. Pardon, ɲa ma yɛrɛ ne kuyari kelen dɛ. Ni fina sugu jumɛn? Nka a jɔsi kun sa i ka fini na. Ji de kun y'a la. Taga nin ko kana sa. A ka ɲi ne yafar'i ma quoi ne t'a dɔn e fɛnɛ mun den karanna sugu ye quoi ni ɲɛda i bolo ko afropéen n yɛrɛ bɛ taa n ka kuyari ko nanta. Ani sɔgɔma tan. Nse. Somɔgɔw nse. Fɛn tonton ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ de fɔ. Kɔfɛ kari na kɛ du sabanan bɛ yen musokɔrɔba jɛma min bɛ yen f'a bɛ feere kɛ sugu la a denmusonin dɔ bɛ ko nana ko a ko ne ma ko ne k'a f'i ɲɛna musokɔrɔba in ko Amadu bɛ to ka taa a denmusonin nɔfɛ ko a ma bɛn a ma fɔ a ma bɛn a ma a man di a ye ko k'a f'i ɲɛna k'i k'a fa ye a k'a dabila. Musokɔrɔba in d'o fɛ yan. Musokɔrɔba da d'o fɛ yen. Awɔ a da de y'a fɔ ne ɲɛna. O tuma na kɔ de ye musokɔrɔba ni so in cɛ wa ba de b'a ni so cɛ. A tɛ ka tanti yɔrɔ dɔn. A tɛ ka tanti yɔrɔ dɔn. A tɛ dun yɔrɔ dɔn. Munna a mana fɔ. O tuma Amadu tana de ka taa muso nɔfɛ. E b'a kalama n'a bɛ taa a nɔfɛ furuko de la wa? O kuma kun a fɔ a ye n'a bɛ se o la k'a fɔ e ye dɛ k'a kana du kɔnɔ yan nɔ. I y'a faamu wa? Ka ne lajɔ nin kuma sugu la bilen i y'a faamu wa? Nin ka k'a laban ye dɛ. Tɔnɔ e bɛ ka ne wele. Awɔ n mago b'i la dɛ ɲininkali kukurunin kɔ e bɛ sunɔgɔ ka ɲɛ. Awɔ n bɛ sunɔgɔ. I bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ. Awɔ n bɛ dumuni kɛ. I bɛ boba kɛ. Ala barika la n bɛ bo. Bon ne bɛ k'i ɲininka quoi mun de kɛlen bɛ k'i jaba i habalen don heure bɛɛ i m'a faamuya i mentalement tu n'es pas stable quoi mun b'i la quoi i bɛ se k'a ɲɛfɔ n ɲɛna mun y'i sɔrɔ. Foyi tɛ n na. Taa chauffeur kɛ wele ka ca. Ko k'a fɔ chauffeur k'a ka na. Ayi a k'a panne. Da mɔgɔ t'i. Ninnu ka foroko ye cogo di. Papa o tuma ma hali sin xeya. Ayi a m'a fɔ. E tɛ se ka maa fɔ. I tɛ nin to yen tubabu dɔnniw ka ko ka ca dɛ nin bɛ marakakan ani faransa dɔrɔn de. N ye wari sɔrɔ. Euro teliyara. Awɔ i bamuso ye wari ci ka bɔ Europe. Arabi. Orange Money Europe fan. Sisan an bɛ taa sunkalo musakaw san sabula e mɔkɛ kun peresera ne ma kojugu. Wa Orange Money Europe i bɛ se k'i to Europe ka wari ci farafinna dugu bɛɛ lajɛlen na lafiya la teliya la. An ka taa. Tan, i ka lip tan ye. O tuma o, Asɛti tɛ so kɔnɔ ye.
Acheti be ni nyina na de ka bla ko. E ma se ka sigo ka kana ne mamuna. Njota la ya fomo. Ke nyina. Nugo. Ni e libito wa ni gorobe. E re kasa ni libito kasa. Utu bodo ga bonyo kwana. Ke akili boradi. Ingina. E go ingina. Akulu. Ni te ka pletu. Ngira akulu. Ta cheno goro blalo. Ya do saka ka kaloro. Okay. Shewale ni mna jange. Ya akulu be jula setu. Ni e ka plene buso ya. Ta servete de kana ya justice sa. Ni na se. Pasa por ti, te van a Veni con maquillaje, shore da sentite no. Kono. Koro mo isoro. Ne ko sigi mbek yi reflet. Et 3h du matin télé la ya. Mu mako yi la. Na salon no fibi ja fote vena kono. Mungara. Ay komi e bora kabini 20h. 3h c'est le mana en be jorole o de la. Ka joro chogodi. Imado senna. Komi mado jonadi. Kuro. Nema. E jona we kuran sara duguno. Jomi la dumni. Kuro ibe ni banana jomi furake. Voilà kuro nda doga mfrum sole ibe shi confere ya. La ila subhanallah to na ala kan kisho mare. Awa kuro ma kono. Mena l'essence yame. Ibi si ibe ma kono. Ma dugu ma. Musokura. Musokura. Kura. Ingina na ngo bile. Muna. Soko tenga nala. Yere nala. Ko sugo tala wa? Sugo tala fi. Ko ne ga munisa. Kura. Amadou. Ko jumete nana. Ko sogo de wa. Nanga na ineta. E y'a mɔlen sɔrɔ i b'i sigi ni ɲɛ gwanjarabata in ye ko sogo tɛ dɛ misi de bɛ bila na in kɔnɔ k'a d'e ma e bɛ ka ɲinɛ mun kɔ ne ye n yɛrɛ jɛ dumuni de la k'a d'e ma komi e t'i yɛrɛ dɔn dɛ e b'i jɔ ko fo ka sogo de kɛ nana n'o tɛ e tɛ dumuni kɛ ala kana to i ka balo yɛrɛ a di yan musokura ni dɔ ka ba ma sa dɔ ka nan tɛ di yan ne bɛ taa n dala dɛsɛ ne kun dala dɛsɛlen don ne y'a d'ale ma komi ale tɛ hɔrɔn ye ne bɛ taa n ka dumuni kɛ. Anina kuma ta sai bisa ka don cogo de ko mo be am ko te ne de be barakela ne ba na yi jatu ko mi ka ke tumbe ni patron ni bora marali si parazim na wakati mina ina na wule ko fay ika dossier amba classe krefe al ni anna ne re ba dugal aw bolo ko koroko ye fɛn fɛn ye ni si tɛ ya ka koro ti bunda bo manga wa aw bala ka koro kɛ fɛn fɛn ye ngo ni si tɛ salamu alaikum aw bɛ fɛ ka koro dɔn wa korotimu dabo yɛrɛ yɛrɛ bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ bɛ boba kɛ ala barakala mi bo koro mun bɛ age wuli ka dugu wuli k'a ka patron ka du wuli k'a jɔ ya ko tɛ
an ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la seli don selincini don 21h pile méga spectacle kɛnɛ kan kɛnɛ mun kan i bɛna koro dɔn ka korotumu dabo dɔn a face A n'a face B k'a bɛɛ lajɛlen dɔn ka taa langale mɔgɔ wɛrɛ ye yakili to a la Sulemani Keita Bakante a ye rendez-vous di aw ma CICB la seli fitini don don à 21h entrée unique ye 5000 francs CFA ni mago bɛ tigɛ la kabini sisan i b'a sɔrɔ Maxiti application sanfɛ ani sɔrɔyɔrɔ kɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na walima i bɛ se ka réservation kɛ 73 28 96 40 cɛ o tɛ koro dɔn a bɛna koro dɔn seli fitini don CICB la. Ayi, nane an ka dun. Awɔ, an ka fɛɛrɛ k'a la. Awɔ, musokura de. Musokura. I b'a dɔn dɛ, mɔgɔ I tɛ den dɔ wolo, nka I b'a kanu. Fɛn min o de kɛra ne ta ye. Musokura, Ala yɛrɛ de ye tin don ne la. I n'a fɔ ko ne ye kalo 9 kɛ de. Nka n bɛ kangari gɛlɛn mun da I ye, kana bɔ n jigi kɔrɔ dɛ. Nin kaliya Mamadu la, n bɛ don I jigi kɔrɔ yanni diɲɛ ka ban. O bɛ diya n ye. Fo lahara jɔ don kɛnɛ. O bɛ diya n ye sa. I bɛ cogo min na to ta. Awɔ, ni Ala sɔnna. N bɛ dugawu min kɛ I ye. I nana fɛn mun ɲini Bamakɔ, Ala k'a don I gɛrɛsɛgɛ la. Kana bɔ tan cogo la dɛ. Ala sɔnna. Awɔ, sɛsi ta ka na an ka fɛɛrɛ kɛ an ka dumuni kɛ. Ala. Dennin ka ɲi sa, a ka ko man ca yɛrɛ. Papu. Oui, maman. Quand même, bida. Voilà, quand vous étiez. Entre plaisir pour vous, tout. Voilà, la bête à donner. J'espère que ça va. Voilà, ça va, Dieu merci. Et ma femme. Mais la famille a raté. Il dira, Jare. Et bah, de droit, nous n'y a pas de I. Oui, Ah. Nous connaissons Jira Javidjane. Mon n'y a pas de même. Et mon ami est venu. Et la boutique, oui, fait. Les femmes n'ont pas de. À voir le bon. Eh, avec un bon. Moi, je me dis que boutique la plus dernière moi quoi. Ok. Donc c'est ça, dernière moi tu me blé voir boula de. Oui. Mais c'est ça, moi, nous me l'oublie. Tu veux que gagner là. Ok. Wow. Ancheta. Anchepa. Mo ko dala. Ok, combien d'années? E mara balo e tala kana babe kuma la ah e ti jɔ fɔlɔ n'a ka tila kuma la I ka sɔrɔ ka na o mara bala daminɛ tɔ ye dala ta mɔgɔ a lafilo na ne bɛ ɲininka o kuma e ba de la jagoya furu de la n bɛ segin a kan e ba de la jagoya furu de la olu denw de bɛ kɛ tantɔ mɔgɔ ta tiɲɛna ni mɔgɔ lafulen ni mɔgɔ alafilenw dɛ olu denw de bɛ kɛ tan e ko di. Oui, Muhammad nana se problème ma ko. Amina, n'i ka taga bɔ ɲɛkɔrɔ. Koro! Koro! Ah? Tuna, ne kun dara ka ban. Ko mun de kɛra bi dɛ? Sisan ne bɛ I ɲininka I delila ka dɛsɛ fɛn jumɛn na yan? Foyi. Mais I bɔra I ka ko bɛɛ la. I ye tiɲɛni nasuguya bɛɛ kɛ. Sisan I ta sera de ka nasoli kutu de ta sa k'i b'a kɛ ka n den kun ci quoi. Ayi, ne ko n ka bɔ frigo da la u bɛ frigo sama sama la I b'a datugu a b'a dayɛlɛ I b'a datugu a b'a dayɛlɛ ne ye tigɛ kelen k'a la kutu min bɛ ne bolo o de y'a kunkolo sɔrɔ. O de y'a kunkolo sɔrɔ. Donc a laban na sisan siniɲɛsigi la I bɛna kolonkɔla ta ne yɛrɛ kama ka ne yɛrɛ kun ci quoi. I b'a bila sisan I tɛ bilali kɔrɔ dɔn ka pan I b'i ka minɛn ta sisan I bɛ taga. Ka bɔ yan. Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ sa. N'a jalen I la I ko calamɔ na. Ne mun ɲini fɛ yɛrɛ a kɛ Ala ni kira kama taa ne waati nana ɲɔgɔn ma e yɛrɛ b'a dɔn balimamuso de bɛ ne bolo ni si ma furu fɔlɔ ne tun bɛ mun f'i ye n'i ye dɔ kɛ mɔgɔw den na I k'a hakɛ to kuma la dɔ fana b'a sara I den na dɛ I bɛ yafa ma a kuma la n'a digir'i la. Papu. Komi ninnu ka foroko ye cogo di. Papa o kuma ma ma hali sin xeya ayi a m'a fɔ e tɛ se ka maa fɔ.
ite nin to yen to do nungo ko ka ca ne ni be maraka kan ale faransa dɔrɔn ne n ye wari sɔrɔ euro teliyara awɔ i bamuso ye wari ci ka bɔ Europe arafi Orange Money Europe fan sisan an bɛ taa sunkalo musakaw san sabula e mɔkɛ kun peresera ne ma kojugu wa Orange Money Europe i bɛ se k'i to Europe ka wari ci farafinna dugu bɛɛ lajɛlen na lafiya la teliya la an ka taa An Sultan. Isi. Ne ba, e fana timina ka di dɛ. Ni ye tani ka sigi ko joli ye, fo ne yɛrɛ ko ko gardien k'i ladon. Somɔgɔw. Baasi t'u la. Ko filɛ nin ye cogo min na, i tali tɛ baasi ye ne bolo. Mais ne tɛ se ka mɔgɔ ta ka sɔrɔ n tɛ baramɔgɔ dɔ i la, ka sɔrɔ n tɛ association dɔ i la, k'i inscrire don yɔrɔ min na pour que k'i ta ka baara kɛ ne fɛ. Sisan i b'i somɔgɔ dɔ de yira ne na, ou bien i bɛ association min na pour que ne ka se ka taga k'i somɔgɔw dɔn ka n bolo nɔ to yen. Jarani, hali e ye ne ladonni min kɛ i ka sokɔnɔ taw bɛɛ ye bonya ye. Anw ka dugu kɛlɛ de binna anw ka dugu kan. U y'an ka dugutigi da ne yɛrɛ ɲɛna k'a kantigɛ, ka ne fa faga, ka ne ba faga, ka ne dɔgɔninw faga. Hali den kelen yɛrɛ tun bɛ ne yɛrɛ bolo. U ye marifa jugu ci o la ne yɛrɛ ɲɛna ka bin ne kan, ka sɔrɔ ka ne bolo fila siri ka ne fili. An ko kɔnɔ o de kelen ye ne ye ka minɛnw. N ko n bɛ baara kɛ a ka wusa ne. A ka wusa ni su. A y'i da de san bi deli da de. Ala ne kun t'o bɛɛ dɔn ne ba. Komi i ye yatimɛ i ye fala ye somɔgɔ t'i la ne kɔni b'i ta Ala kama. I y'a mɛn i da de k'i ɲɛji ten jigin k'a fɔ gardien kɛ ye k'a k'i ka minɛnw ta k'a ladon. I y'a mɛn i bɛ baara kɛ ne fɛ yen. I y'a mɛn Ala k'i sara. Ala ka sababu ɲuman k'i ye. I ɲɛji cɛ jigi to Ala k'i jigi. Amina yarabi. Ala i ɲɛji cɛ i y'a mɛn jigi. Bon allez, faut pas y en a filmé là ça. Ça mais non. On va jouer dans tout le Inch'Allah, tu me blagues. Comment on va faire voilà? Eh la gare donc tu sur bala. Amina kuma ta sai bisa ka don cogo de ko mo ko be am ko te ne de be barakela. Ne ba na yi jatu ko mi ka ke tumbe. Ni patron ni bora marali parazim na wakati mina ira na wule ko fay. I ka dossier an b'a classé kɛrɛfɛ hali ni a nana ne yɛrɛ b'a dogo a la. Aw bolo ko koroko ye fɛn fɛn ye ni si tɛ. Ya ka koro tibu dabo mankan ye. Wa aw bala ka koro kɛ fɛn fɛn ye n ko ni si tɛ. Salamu alaikum. Aw bɛ fɛ ka koro dɔn wa korotimu dabo yɛrɛ yɛrɛ. I bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ. I bɛ boba kɛ. Ala barika la n bɛ bo. Koro mun bɛ AG wuli ka dugu wuli k'a ka patron ka du wuli k'a jɔ. Siya ko tɛ. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la seli don selicinin don 21h pile méga spectacle kɛnɛ kan kɛnɛ mun kan i bɛna koro dɔn ka korotimu dabo dɔn a face A n'a face B k'a bɛɛ lajɛlen dɔn ka taa langale mɔgɔ wɛrɛ ye yakili to a la Sulemani Keyita Bakante a ye rendez-vous di aw ma CICB la seli fitinin don don à 21h entrée unique ye 5000 francs CFA ni mago bɛ tigɛ la kabini sisan i b'a sɔrɔ Maxiti application sanfɛ ani sɔrɔyɔrɔkɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na walima i bɛ se ka réservation kɛ 73 28 96 40 cɛ aw tɛ koro dɔn a bɛna koro dɔn seli fitinin don CICB la. Ne bɔra salon. Kɔnɔ in bɔra a bɛ taa yen sa. Kɛcogo foyi t'o la. Amina. Amina! Ni sunguru ba kɔnɔ. I n'a bɔra ka dugu de la wa walima i y'a sɔrɔ yan. Ne kɔrɔ bɛ ka dimi. Ne ka mɔgɔ bɛ ka kɔnɔ dimi na. N bɛ fɛrɛ ka kasange san ka di ma n ka sira t'i la e ko di. Amina! N ka ɲɛ tugu ka ɲɛ yɛlɛ sa o sɔrɔ fɔnɔ nin bɛɛ tunun na. I tulo bɛ la wa? Ne kɔnɔ. Amina ne ye kuma fɔ i m'a mɛn. Fɔnɔ na tunun san. I b'a fɔ ko fɔnɔ ma deli ka kɛ yan nɔ Amina.
na a bɔra yɔrɔ jumɛn a ma bɔ e kɔnɔ n'i taara sunkuruba kɔnɔ ta ɲamɔgɔden kɔnɔ taa tiɲɛnen tɛ yen ne ma dara ne ba sɔrɔ i b'i fa ye a bɛɛ ni ala ta la cɛ i bɛ sɔrɔ e ba kelen bɛ k'i fa ɲɛ gadi o den sugu de bɛ kɛ tan tɔ i biri ka nɛmu a nɛmu Amina i biri ka nɛmu a nɛmu Abi ayi i nɛ kɛ k'a nɛmu a nɛmu i nɛ a m'a kala mama nɛ la The letter I is when we have Musokura akilari la wa we ya daba kamari jonga daba kamari ni fin bini ya Mamadu cɛ depuis ala yini dani ma deli ka ni ɲɔgɔn na Musokura sabali sa na akilala ne la ka bine juru fangene ne tigalen no ka fen ka bɔ Musokura muso sutaralen ne kan sa nafa foyi tɛ nin ko ninnu na ne ye nin f'i ɲɛna kana nin kɛ ne la nin man di ne i bɛ k'a kɛ ne a man di n ye ala kama dabila kana se kungo ma sabali ne ye mun kɛ ne tɛ yɔrɔ fila de la a ma tigɛ mɔgɔ la e bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ yɔrɔ fila la ko fɛn t'i sɔrɔ cogo jumɛn na Amadu yafa ne wa ne de jo t'a la Amadu e kɔnɔ ko ne ka salon e ba ka salon dɛ ah tere jugu di ala ye ba ye ni se tun bɛ fa ye tun bɛ se yan wa a bɛ mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ ten tɔ de bɔra fɛ ka saya dɔ ta ka saya bɔ ta ka sɔrɔ o t'a ɲɛɲini kasa walayi a ye n ka salon kasa bɛɛ yɛlɛma a nɛmu i nɛ da kɛ k'a nɛmu Amina n'i k'a nɛmu Mama de tout est ni ka bota fan bɛɛ kasa ye sɛmɛ so dɔsi ji bɛ min a jɔsi sisan se b'a la ka dugu fɔnɔ kun ma deli ka kɛ n'i ka wuli ka mana jɔsi a jɔsi a jɔsi k'a cɛ de tiri e kɔni ko ne ka so y'a ka so dɛ ah Amajɛ i bɛ sa de bɛ di jɔsi Amajɛ Lagare mɔni y'a di n bɛ taa magasin la kan o mɛ han e ko ko nin yɛrɛ ka mɔgɔ tɛ koyi n bɛ taa magasin la k'ale b'a fa o de ta ka bɔ ka taa sugu a kɔnɔma de dun dɛ ka n'o fɔlɔ kun den den kan ka so kɔnɔ yan ne yɛrɛ mun kan i ka wusuna don yan dɛ n bɛ taa magasin la kan I ka hakili to a la dɛ an ka salon bɛɛ jɔsi ka tila ka wusulan don ka kɛ bagatɔ e b'o ne ma ne nana ne ta ni ja su yala e bolo fo ka kɔnɔ ta k'i b'o kasa kɛ ne sago bɛ Hello. Yalla ni maya. Yalla. Ne me daso. Ne me daso. Ne me daso. Ne me daso. Nunga furugu ni cogo Papa, o kuma mama hal sin khiya. Ai ya ma fi. E tɛ ka maa fɔ I tɛ nin to yen tubabu dɔnniw ka ko ka ca dɛ nin bɛ marakakan ani faransa dɔrɔn de n ye wari sɔrɔ euro teliyara awɔ i bamuso ye wari ci ka bɔ Europe Haraki Orange Money Europe fan sisan an bɛ taa sunkalo musakaw san sabula e mɔkɛ kun peresera ne ma kojugu wa Orange Money Europe i bɛ se k'i to Europe ka wari ci farafinna dugu bɛɛ lajɛlen na lafiya la teliya la an ka taa
Koro. Agora tu vai para tam. Ni mana taa mɛma ne ka so baro la. Depuis denmisɛnninw bɛ k'a fɔ ne ɲɛna ko don o don k'e b'i sen kan k'e bɛ bɔ sufɛ ne y'a ci ka buda ja tiɲɛ de don. Koro ne tɛ nin fɛ dɛ n'i bɛ so kɔnɔ yan i bɛ baara kɛ tile fɛ sufɛ i ka repos ye ni baro kɛbaga nege b'i la i terimusow ka n'i fɛ yen salon sanfɛ duguma yɔrɔ yɔrɔ ka d'aw ye aw k'aw ka baro kɛ bonya kɔnɔ ni dayɛri sera u ka tugu da mais k'a fɔ ko sufɛ bolo o tɛ kɛ ne fɛ yen dɛ ne ka denmisɛnninw tɛ bɔ sufɛ wa i yɛrɛ tɛ bɔ sufɛ tɛmɛ i ka t'i da sisan tɛmɛ. Mama. Mama, mani de mɔgɔ tɛ ka se ka sunɔgɔ kasa jugu dɔrɔn de bɛ ka mɔgɔ sɔrɔ so kɔnɔ mɔgɔ dalen hali mɔgɔ tɛ se ka sunɔgɔ i si so kɔnɔ a bɛ taa ɲɛgɛn ko i ka den marabali ɲɛ a bɛ taa ɲɛgɛn ko a ma wusulan don kuma tɛ ka don dɔrɔn place an yɛrɛ tɛ ka se ka lafiya kasa fɛ cɛ man sokɔnɔ in sigi bɛ ka gɛlɛya ale ye walayi i fa ka du kɔnɔ i tɛ se ka sunɔgɔ kasa fɛ tiɲɛ yɛrɛ la o sɔn ka nɔgɔ a wele ka na. Mama ni ma ko bɔ nin na de walayi ne bɛ ɲa ni wele ka na ba ye. Amina! Mohamed! Sigata. Ma flemme. Amina. Ɲɛgɛn ko i ma wusulan don wa dogo dɔrɔn i m'o fɛnɛ filɛ a ma foyi place. Mun y'i bilo la? E m'a fɔ ko ne dalen bɛ ko ne ka ne kɔnɔ ko wusulan bɛ ne ka so kɔnɔ. Ne dalen cogo di? E bɛ dɛsɛ ka na da kɔngɔ ne ka wuli yan. E m'a fɔ ko ne ni sunala ko mɔgɔw ka ne tɔɔrɔ wa? Amina o ka nɔgɔn o sɔn ka nɔgɔn fo ka faga n'i ye pénition da e kan nin na siɲɛ wɛrɛ hakili tɛ bɔ kasa min ye ne den sɔrɔ walayi bi la kasa nɔgɔn min sɔrɔ n tɛ foyi f'i ɲɛna e bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ e bɛ bi kɛ ɲɛgɛn kɔnɔ ka sini ka ɲɛgɛn kɔnɔ très bien i ka surafana a bɛ d'i ma darata a bɛ d'i ma tilela a bɛɛ bɛ d'i ma ɲɛgɛn kɔnɔ e bila yan ka taa n'i ne bila yan ka taa i ye kasa min da ne den kan kasa nɔgɔn b'i yɛrɛ faga kasa min tɛ foyi bila o parce que e kasa wɛrɛ don an ka taa. E fɛ k'e bɛ se ka bin kasa la cogoya min na ko bɛɛ bɛ se ka bin kasa la ten mɔgɔ ni ti. I bɛ nin fara n kun mun na nin ye mun ye tantɔ kana nin fara n kun bilen dɛ. Sabali sa i bɛ mun de nɔfɛ de. Ne bɛ mun nɔfɛ e bolo cogo jumɛn ni taara yan fɛ i bɛ taa an fɛ ni taara yan fɛ i bɛ taa an fɛ ni mana nin ye mun ye. Musokura e ni ala cɛ e ma ne dontɔ ye ɲɛgɛn kɔnɔ. Ne Amadu sabali sa musokura taa ni. Ne mun daminɛ. Walayi ne kun tɛ to de e yɛrɛ de nɔfɛ ko ne donna ɲɛgɛn na dɔrɔn Amadu bɛ ala minɛ ka boli ka don ne ka ɲɛgɛn kɔnɔ Amadu. Walayi tante bɛ ala ye ne da biri ya Mamadu cɛman don walayi bile yala. Amadu e ta bɛna se ka to ni ma taa to ne kɔnɔ ala jate ni ta joli kɔnɔ la. Amadu fɛn min e tɛ to so in kɔnɔ yan. Ne ɲɛ bolo e tɛ se ka to so in kɔnɔ yan nɔ. Jogojuguya mun daminɛ tɔla filɛ e ta in na tan to i tɛ se ka to yan nɔ. O jula juguya de bɛ to ka so kɛ. Ne tan ni walayi biri ya Mamadu cɛ. Ne bɛ ne walayi ne da ne ma cɛ dɔ cɛmanin dɔ. Wallahi tan ne ma foyi ŋaniya. I bɔ ne la. Ale a b'a yɛrɛkɛ i n'a fɔ ko silamɛ kafiri ala jugu dama ka bɔ ɲɛkɔrɔ mais ne b'a dɔn ne bɛ min fɔ papa ye n'i kumana fɛ a bɛ sɔrɔ k'a yɛrɛkɛ i n'a fɔ ko silamɛ kafiri. Walayi o t'a dɔrɔn ɲɛ tɛ ɲɛgɛn o la Amadu de ye wo bɔ ɲɛgɛn na Amadu a b'a sigilen to a ka gakɔrɔla la ka mɔgɔw lajɛ ɲɛgɛn na Amadu e b'a kalama a mɛnna. Ne bɔra kalama 14 heures a bɛ 15 heures de la. E musokura ko ne yafara ne ma dɛ mais a ka ɲi. Ni papa nana ma dɔn ne mun fɔ. Na k'i ka ji ta ka don ɲɛgɛn na. Walayi Amadu bɛ mɔgɔ tɔɲɔ k'i sigi malo kɛnɛ de kan diɲɛ don o don. Walayi Amadu ne tɛ yafe ma fo n'a y'a sɔrɔ e tɛ ka ne tɔɲɔ so in kɔnɔ yan. Tɛ ni ji sigi. Awɔ k'i ta to ala ma y'a mɛn mais ni papa nana ma dɔn bɛ mun fa ye. N'i bɔra bi ta na siɲɛ wɛrɛ. N hakili tɛ bɔ ka wusulan don walima ka jogo wɛrɛ place a bɔ nin na gadiya san. Ni ne tun b'a ta sa e bɛ se k'a dɔn cogo di ko mɔgɔ bɛ yan mɔgɔ tɛ yan ne de bɛ yan baarakɛla.
ne ba n'a y'i ja cogo min i k'a kɛ ten koyi ni patron ni bɔra parasi na wagati min na i yɛrɛ n'a wele k'o f'a ye i ka dossier yɛrɛ an b'a classé kɛrɛfɛ hali ni a nana ne yɛrɛ b'a dog'a la. aw bolo ko koroko ye fɛn fɛn ye ni si tɛ. ya ka koro tibuli dabo mankan ye. wa aw bala ka koro kɛ fɛn fɛn ye n ko ni si tɛ. salamu alaikum. aw bɛ fɛ ka koro dɔn wa korotimu dabo yɛrɛ yɛrɛ. i bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ i bɛ boba kɛ. ala barika la n bɛ bo. koro min bɛ AG wuli ka dugu wuli k'a ka patron ka du wuli k'a jɔ. siya ko tɛ. an ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la seli don selicinin don 21h pile méga spectacle kɛnɛ kan kɛnɛ mun kan i bɛna koro dɔn ka korotimu dabo dɔn a face A n'a face B k'a bɛɛ lajɛlen dɔn ka taa langale mɔgɔ wɛrɛ ye yakili to a la Sulemani Keyita Bakante a ye rendez-vous di aw ma CICB la seli fitinin don don à 21h entrée unique ye 5000 francs CFA ni maaw bɛ tigɛla kabini sisan i b'a sɔrɔ Maxiti application sanfɛ ani sɔrɔyɔrɔ kɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na walima i bɛ se ka réservation kɛ 73 28 96 40 cɛ aw tɛ koro dɔn a bɛna koro dɔn seli fitinin don CICB la. Dagabana o fana ye bita ye mun kɛra la e bɛ mun kasi la yan tani ne dusu de kasilen don an ɲɛfɔ kɛ furu de nege bɛ ne na ne kun ye dɔ de choisi tuguni furu de nege bɛ la o kɔni ye ko ɲuman ye nka e kun ye dɔ choisi tuguni kori sa ka tɔgɔ in kɔni an tɛna sigi o kuma kunna yan ayi kabini e o ka numéro supprimer yan o ka video supprimer dɔrɔn o bɔra ne dusukun na pewu ne y'a ka fɛn bɛɛ bari ani video taara ɲɔgɔn fɛ ne kun bɛ fɛ ka n jigi kɛ ala ye ka n jigi sɛmɛ i la k'i jigi sɛmɛ ne na e yɛrɛ dɔn b'a dɔn e b'a dɔn kosɛbɛ mɔgɔw fana b'a dɔn ala n y'a to ala ma koro ne dɔnbaga o bɛ bɔ min tani ne dun sera ka ne dɔn ma o ka ne furu ne ka so kɔnɔ yan ayi a ti a bɛ kɛnɛma kare kɔnɔna la a ti kare fana kɔnɔ ayiwa koro e dun t'a ɲɛfɔ tani ni ye ne di ne ma walayi ne bɛ mun ne bɔ n kabila bɛɛ la sunkuruya la hali maa minnu ye manamanakan fɔ ne ma dɔw yɛrɛ tun bɛ yen ko Dirisa Ba o de la k'a fɔ ko n'ale ma ne furu ko cɛ tɛ furu ji kɛ ne kun na wa ko ne tɛ nafolotigi foyi sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ cɛ ye jɔn ye ne ye maa o maa ta o tɛ jigin ayi taa ni jigi tɛ sa kɛ e bɛ ka dɛsɛ ka kuma de ɲɛfɔ a tigi tɔgɔ fɔ dɔrɔn an bɛɛ ka bɔ yan ou bien su kora ne bɛ fɛ ka taa n da e ka dɔnkili dɔ min f'i b'a fɔ ko k'a can can k'a can can fo ko baro ni n kan bi maa ɲi a can can kolontigi t'i sɔn ne tɛ k'a faamu o dɔnkili ni e ka cɛ ko bɛ mun sira la komi ale tɔgɔ bi cogo min na dɛ f'i b'a fɔ dɔnkili yɔrɔ dɔ la a ma surun a ma jan a bɛ cɛw ni san cɛ o de kelen don ka ne ni minɛ tile fila in na Umaru tɔgɔ ye Baruni ka n d'a ma a kan koro i ka ŋanaya sera Baruni Gambi e koro
ça fait que ni ne ma mi ta ki yele sai te jigi e bolo sa ko ne bi ne ta sa ke di baro ni mo de yele li I de la ka mewu ko ni kera mo de ka furu bolo mai wa koro u be I de la ka me ko ntara mo do de furu siri njati ke ma me fe ka anya do koro ke ala e jiye do nguru da e be fasi kuro de bo so no ina e be be mi nge sisa ne be ti ka wori ta ka di ma I be ta parce que mi be corona la ne ya be wale ya ke so ngono ya so inte ke so be chi tani kana ma kono wala ngulo chauffeur I jote amma lunga furo ni jogo papa o kuma mama halsin khiya ay ma fi etaka mafo ite rutoi to do lunga ku ka chane ni be maraka ka ali faransa dorone ah